Konimana tiati ki Jose o nimana ambalmao Konimana ni kangale alaye dogo franchai ni alaya nogoya Konimana bwakolo an kun dalen do kucalaka baramuso aku kademeta kata mo segere kucalakaw aw ye jatigi ɲumanw de kucala yoro min bɛ dancɛ bɔ Mali worodugu ni Mali saheli ɲɔgɔn cɛ furancɛ minnu bɛ Mali ni Burkina Faso furancɛ min bɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ ni daminɛlikɛlaw taara u sigiyɔrɔ ninnu daminɛ ninnu bɛɛ lajɛlen taara u kun kalifa de kucala kucalakaw balima ɲumanw don bilangana ma sira la a ka baaraw u sira fɛ min ye baramuso Burama Dumbuya ye a ko a bɛ dɛmɛ ta k'olu sɛgɛrɛ o tuma kucalakaw aw minnu bolila k'aw sigiyɔrɔ bila aw ye labɛnw sabati an bɛ sira la ka na o tɛmɛnen kɔfɛ an balima minnu n'olu bɛ Sikaso mara la ni Ala sɔnna ma waati nata ninnu na Sankaw Segukaw Sikasokaw an bɛ sira la ka na ni Ala sɔnna ma an ka bi dɔnkibaru a kibaruyaw bɛna boli fɛn minnu kan o kumaba dɔ ye ka fɔ lahalaya min n'a ye Afghanistan sɔrɔ lemɛrikɛnw taara nin dugu in daminɛ a ka ca ni san 15 ye bi u y'u ka minɛnw cɛ minnu ko bɛ diinɛ kɛlɛ kɛ olu de kɛn bɛ ka Afghanistan minɛ bi a fanga bɛ olu de bolo bamananw ko ka ko suma ɲɔgɔn ma koro tiɲɛni walew don nka tuma dɔ la ko dɔw bɛ yen olu ka kan ka maa sɔmi janya an da bɛna se yala lahalaya min ye Afghanistan sɔrɔ yala o ɲɔgɔn tɛna Mali sɔrɔ wa sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bɛ yan Daba Bala Keyita ani Rajal anw de bɛna bi dɔnkibaru a kɛnɛ sigi damalikɛ o ye dabali ni fɛɛrɛ tigɛbaa ye ale de bɛna an dɛmɛ baara ninnu bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan cogo min n'o ye Dramane Danbele laseli ni jɛka baara ani sabu ɲuman baarakɛbaa minnu bɛ an na Bɛnkuma Baramuso Pampa anw fɛ Bamakɔ yan don nata ninnu na radio minnu bɛ yen n'olu bɛna jɛ ka baara kɛ Bamakɔ yan a tɔ bɛ mɛn lase aw ma dɔɔni dɔɔni o ni Ala sɔnna ma kucalakaw y'an wele k'olu bɛ ɲɛnafin na n'an sera ye dabali ni fɛɛrɛw bɛ tigɛ baarakɛla tɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ an dɛmɛ ka kibaruya lase Kayi Kulukɔrɔ Sikaso Segu Mopti fo ka se Gawo mara la ninnu bɛɛ lajɛlen hakaja aw minnu sigilen don jamana kɔ kan kibaruyaw n'aw garijɛ kɛra fɛn min ye bi o bɛna lase aw ma an baden cɛ ni muso makɔrɔba ni denmisɛn aw bisimila aw ka don kibaru kɛnɛ kan inshallah ko faw kana Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw kana ko n'aw mana ka arajo tɛ kuma bi n'aw mana ne faw kana ka tiɲɛ fɔ malidenw ye nk'aw kana ko k'aw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'aw mana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana ne k'i kana Tarawele Jose k'i kana Jose ngi kana tiɲɛ kuma sele don ngi kana ko n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana o a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw kana
ye n'u bɛ Bamakɔ dɔn. Bamakɔ n'i bɛ taa Bamakɔ Pangolonji so la n'o ye aéroport Bamakɔ Senu ye. I bɛ k'i min tɛmɛ ka ban o ye Kalaban de ye. Dabali fɛrɛtigɛba ko Kalabankura. Ni Kalabankura de banna sa, kɛnɛba de bɛ Bamakɔ Pangolonji so ani dugu cɛ. Tuma min na kɛnɛ in a labilali min kɛra n'a tun fɔra k'a fɔ o ye a seginna ka kɛnɛ ye. Sirabada in ani siraba seleke fɛ yamaruya tun dira mɔgɔ dɔw ma olu ka taa nakɔforo bin a yɔrɔ la. O nakɔforo min tun bɛ yen ni mɔgɔw tun bɛ taa u dahirimɛ ɲini a foro la. Bamakɔ ni Kati mɛriw wala prefew olu de wulila ni nakɔtigi ninnu nɔfɛ ka sɔrɔ yamaruya tun dir'u ma Pangolonjiginso kolatigɛlaw fɛ k'u bɛ se ka taa nakɔ u bɛ se ka taa a nakɔ baaraw kɛ yen. Nka ni don min na faso mɔgɔw sera dugukolo ninnu ma u bɛ taa ka bɔ yen. O nakɔforotigi ninnu wuli nana k'u nɔfɛ waati min kɛlɛ u y'u ka kɔnɔgɔnw fɔ ne ye don min ne ye Rajal ci ka taa nka u ka barosigi fɔlɔ la ne yɛrɛ taara o kɔfɛ Rajal kɛra maa cɛsirilen ye min taara ninnu ka ko ta ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye. O tuma min na Ala ka latigɛ nana ninnu ko bɛna bɔɲɛmasegin na u b'an bolokɔrɔ bi dɔnkibaru kɛnɛ kan u nakun ye min ye ani min sɔrɔla ka f'u ye dantigɛli la o seereya ninnu filɛ nin. Ali sɔgɔma an wulila ka se Jose ma bi an ma s'a ma basi la an ye nɔgɔsɛnnaw ye zone abattoir kɔnɔna na komi a tun bɛ wagati jan bɔ an fa n'o ye Jose Tarawele ani Arasijal u wulila ka se anw ma u ye dɛmɛ caman don anw ma o kɛra wagati jan kɔnɔ fo ka na se bi ma a wagati in yɛrɛ la kuma caman degun gɛlɛn yɛrɛ de tun b'an kan mɛ ka taa o don na n'u bɔra anw fɛ yen ka na se bi wagati in ma an bɛ Ala tanu an b'u fo. An y'a mɛn wagati in kɔnɔ ko a bolo bɔra baara la. Adamaden i dɛmɛbaga i kanubaga i jigi n'i y'a mɛn ko degun y'a sɔrɔ o b'a yira k'e fana ye degun sɔrɔ. An wulila ka se a ma ka na foli lase a ma a ka baara kɛlenw na hali bi Ala k'an to jigi ye. Mɔgɔninfin mɔgɔ tɛ don kelen gɛlɛya to i la k'a fɔ k'i bɛ ko wɛrɛ kɛ koyi. Mɔgɔ t'i faso bila don kelen gɛlɛya fɛnɛ mɔgɔ tɛ se k'i danbe bila don kelen gɛlɛya ye fɛnɛ. Adamaden i dayirimɛ bɛ yɔrɔ min na i bɛ Ala deli o de la. An bɛ Ala deli hali bi Ala k'a kɛ anw ma hɛrɛ ye. An wulila ka se a ma o folikan tun bɛ ne fɛ komi kuma ka gɛlɛn ne ma. Ne tɔgɔ Abdulayi Tebede ne ye nɔgɔsɛnnaw ka ɲɛmɔgɔ ye zone abattoir kɔnɔna na. Jama salamu alaikum. An sira hɛrɛ la Ala m'an tilenna hɛrɛ la. An ka jamana Ala m'a kolo sumana. Ne ye Sangare ne de association de zone abattoir nɔgɔsɛnnaw tɔgɔ la ne y'o secrétaire administratif ye. Président bɔra k'a fɔ cogoya min na a tɛ fɔ ka tɛmɛ o kan. Ala de bɛ mɔgɔninfin sara i ka ɲuman na. An nakɔsɛnɛlaw Jose ni Arasijal ye fɛn min k'an ye o sara de bɛ Ala bolo o sara t'an bolo. N'an y'a mɛn o la k'a fɔ ko a tun bɛ yɔrɔ dɔ la k'a bɔra yen an ka n'an jɔ a kɛrɛfɛ k'a fɔ wali ni y'a sɔrɔ a tɛ tɔɔrɔ la mɛ a kɔni y'an tɔɔrɔ parce que a b'an ka kuma lase faama bɛɛ lajɛlen ma. Waati dɔ la an tɔɔrɔ la dɛ an bɛ Ala tando k'Ala barika da wali bi an ka mɔgɔ dɔ bɛ kaso la mɛ Arasijal ma fɛn min kɛ Jose an ɲan t'o fɛn na. A ma fɛn min kɛ an ɲan t'o fɛn na a fɔ ko Arasijal an y'a dɔn e de sababu la bɛɛ ko ko Jose e fana ye min d'a ma a kɛra ɲuman ye wali bi Ala ka dɔ fara a kundɛmɛ kan. An balimakɛ min filɛ nin ye Kassim a ye kalo 10 de kɛ kaso la mɛ bi o b'an cɛ ma yan a tɔ tora Dirisa Kɔnɛ ye. An y'an jigi sɛmɛ la k'an jigi sɛmɛ Ala la a ye k'an dɛmɛ o kow la pour que u bɛ se ka nɔgɔya an ma cogoya min na. Jose Arasijal kuma fosi t'an nakɔsɛnɛlaw kɔ k'a fɔ aw ɲɛna ni foli tɛ aw ye min k'an ye a kɛra Ala ɲɛna sara tigi de Ala ye Ala ka sara ɲuman d'aw ma. Bon ɲɛnamaya kow don i bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la a b'an tɔɔrɔ bi k'a fɔ i bɔra ɲɛtaga la mɛ hɛrɛ caman bɛ Ala fɛ dɛ wali bi Ala ka o hɛrɛw nɔgɔya an ye. N'aw kɔni bɛ Mali nin na yan an fɛ ni ko nana min kan ka kɛ min na n'an sera o ma o kɔni o sera président an sera président ma an tɛ se ka président lasɔrɔ an tɛ se ka ministre lasɔrɔ an tɛ se ka mɔgɔba lasɔrɔ mɛ n'an y'aw lasɔrɔ ka b'a y'an ka président n'an ka fɛn bɛɛ wali bi Ala ka aw mɛn an ɲɛfɛ aw ka baara Ala k'aw sabati. Ko n tori wasolonkaw ko ten ko n tori bugubugu kojugu bɛ taa bila nɛɛma la Ala k'an ta nin kɛ o ye sinon ne yɛrɛ y'a mɛn don min na kuma gɛlɛyara n ma kojugu. A fɔ k'i bɔra ye o tɛ ɲɛnamaya bannen ye koyi Ala kana an nimisa yen nɔfɛ n'an nimisara yen nɔfɛ dɔrɔn an taara yɔrɔ kura min na o ma ɲɛ an bolo de Ala kana an nimisa yen fɛ. Jose i bɛ Arasijal fo ne ni gɛrɛla ɲɔgɔn na mɛ an ni Arasijal de wali ni kala gosira n'a dɔrɔn a b'a fɔ ko Arasijal a b'an jaabi wali Ala ka barika don a la. Jugu tɛ ban mɔgɔ la baara fɛn o fɛn jugu tɛ se ka ban i la mɛ Ala kana an kɛ jugu sago ye. Nakɔsɛnɛla min bɛ zone abattoir la bɛɛ ka cikan don ka na se aw ma min kɛra a y'an degun dɔɔni mɛ ɲɛnamaya la nin kow tɛ b'a la o
nin ko te bala ni abla ala ka minan kono dora ka ca ala fe ala bi de mala ala ka ande mala ala ka ande mala ala ka laban ko nyman dama ala ka bulu me baranna ala ka bulu me baranna ala ka nyata ka dawma aywa dun wa ngame ko ako Joseph bi rasi jal gara president ka conseil doye o fenen tumeo do tumbe atete krefe anyo lume o fenen tumba ta baran nyona ulaw barake ko nyuma ni duwa ko reye aka jala fe be yoro do so ka fe hakilite yoro mina aw be tan fe dum na ma dreme kelen dawma mo tumbe o lutum se ka million dawma me ya anga kuma la se ka nya o lu ka million ko o sara de bala bola la ka sara nyman dawma kuma min tumene fe o de hakato dala ka sale ala muhammad an woni sira ya so madena amba ko ka wale ni mando ya rabbi an tay duba wudi ay kibar ya meme ayanti sukun toro doni me amba bla ala kamina ngono an woni be duba wudi kawi ya rabbi ala ka sangorata dawma si jani kana ya ala ko kalfa am bela jelena ambe mini allah taala fe ni mando masara hamani ka onno ya islam e bela jele jamana ala ka kulusma ya rabbi ay doni jukuni takabo anku ya rabbi amba ni masafe akofale ala ko ke shini kana ya ko di ana bela jele ma ala kana shitane ni rosro ala barawla ko jien sosiri ambe bi boya dundo uma ba joli be o doni ge ba joli be o ala israel joli be cidi sallallahu alaihi wasallam atara ala ka wele jabi domi na jien do golobla akera madina kaw jana ka fo jien bana junya jora hala no fe mo do be limaniyat la ulula do ya jira ka fo ko cidi nte se gasa atara ala kuma nyoya da abina aka se ba che gwelen don nale ago madina kaw awa ni mu'min tumbe muhammadu batola alaka kishini alaka nema ba muhammadu tarare muhammadu sara ngani mami tumbe ala batola ala beede ala ni mai wa ala tisa femi ni qur'an haya dode sayyidina muhammad akrefe modo be munu gasru ala ulutu nyinena kama na gwande be ato limana be tlam gola kama na gan jugu ala kan kishama ni ala ila tike gwelen se ama ala kana limaniya tlana tuma dola abisika kere kwe mugobe aula ibasura kumpambula anga ke ala kala tigere ani kosi dunzi ni dumi sira alafe ubite ujara Jose yo nake umaja Jose ro onake ise tala ise ko tala wote Jose kile wela ka damfembe de ngambe ledu kilentawe oledu ejumai sabu amfana anduna bara ina ni hakilina dode fanta ta foyoro kasoro fanta ta kana fo aka jugu jamana made sabu fanta na desira ka kono gwa abadi alamadi o senfe na ya soro ke mingera sabuye wala ka akiri ka bara senfe wa akiri ka sey wa akiri ka kuma hali an kuna fulla silaw femi hal na ya do kwante chien fo femi anga manku antunga manton kafsa anga do ka fo ni anga na fasira ya no chien anno te chien anga feyini israel ko mangutu ka chien datugu ka sabu ke fendirama wala ka sran afoda te mo ala afoda dema edu israna munde nye israna inna tara imira wala imige nimbe bise ka to mo imanga minge ibake ni yake du femi do ne abudo jahanama kono ala kana ndake we do nye abudo jahanama kono do bulu abudo jahanama do ka ketabu ala kangisi ni bema ango ngamele du minta awi afolo mi ala de mai mami nai dami tugu nai dakelin tugu abida chama haketa la ra babbe daile wo daminu nai chama daile o kilenga fusa dami tugu ro bakile ala te dese ala te koli abekara ala yana wallahi mo madugo be ala madugo te otuma nyechite kuma chama ina fuga fo awi nini ngache no ya rajali bude fai anga barai ejija ni fantan ngaja ibe kongo ibe minogo fere bobi mine ali ni banana ite furake nga fantan ngado ute binde oh ba to no ngado ute bi o ngadanga fana tibi nere Jose aforane ebe kalsa no fe ni tunda no fe on me fembe ki wala ebe nunu no fe obuseka mungie nego halu nu maseka fenga yeke yala olu fana ka hake bi mine ko setu yewa ko tsega ben beni ga barado de ala e barado no ya bei wa foro kacha rajali shiri ningo yin keli ni biche ame domine ko be mo be ne ka kiwaro yalla se arajola ne re ba me nete mo fade yow mo mi yado ko ni rajal ani ambarakala to ko nga barakany hali ni yado micro de la ka do mobile ko no ka yala kingono na dabo gungo ne jamana de la kibaru yayi ko bokum banawa beni ga barate abeti ga ke o here ka jare do bi to juma foko kazawa ala ka here ke kazawa o yala ka joye o tala ka joye bodowa ni ala ya mbe gwen fento ambulo cham man tabe ko ala ka nan gen fo ko ala auta foro bisoro
asebe alai fuka radio resoro fuka tele resoro asebe alai abe minu bolo joni aduma ya Allah ayere tambolo jan walai awo hali na ma dia ba fo resoro ni alai mo to kari ala ti songi tamako ki to tamabali ala fika sai abina di sabuye mimbatu ni ma se tamana ibi balo chugo men ala bo de wal sigeye tumu flesh en tafe bolo tafe ati tamama ala ka hera kanye ni ala sonama rajal afo ambawye ana made ni ko ibe kono ja kuma fo mi ka filika cha bi ko ni yake anya before hali yake nanya na do ba fo ka manye o sebe mo yewo yala nakira ko ni asebe mo ye ka fo ka nya na majana akato ben ka salera fasila sisiri ya jira kafo hali na ya soroke kembe ka jamana minu labo no ye farafina tebi enfant jamana uye abe fo minu ma les pays de la bande sahélienne Mali be ola Burkina be ola Niger be ola hali Chad be ola Mauritanie be ola ko basigi baliya kulukulu lendo kregrenya na mi Burkina Faso ye ko basigi te ulufuna fe tumamina samyaji bini damine wa chocho watina kuni Mali Niger ani Burkina Faso kolo be janaja la kosobe uyajira ka fo tle sabanyo boyongo ko adugale inchikela mabisa hake kulu fagara ku ni halakite ngwaza utumbe chikel lauka furukono Burkina ere kuno funla si sebendo uyajira ka fo ko Burkina koni bamanchi wale minu no tumeke jamana kono ina fo Mali ko kolo le no Burkina fana ko Burkina ujigila tigera kosobe mgoeni fo kwa adogale arabate meni ma bishigi hake o ma bishigi na ko bioro e jamana de unye gwanza minunte kele chawye nga Burkina sorda si tani duru nyo o fara ani minun ko obe marfata ku faso kuma bo abe fo minun ma ko les volontaires de la défense de la patrie ko ma duru fana sara Burkina ka uka kuna fani fasiri lasi buna so mimbe nabi fama ko faso net o ya jira ka fo ma bioro ni manani minun nulu fara ko numbela jele jamana de ngwanza ujana jakera do franje temene uka dugu mimbe nuka mako arbinda ma bioro ni duru ma kasarale ko mogo bala mi ye muso yere koy ko fana jana jakera duri ye Burkina dugu doy o ko ni fali jugu nunu kwa be ka kabila udi shila tunungo dugu kuru kara ubebe ka boli ka dugu bla ka boli o sanduru lamaina uye jate mine ka fo dum ku be dadari ngonga kunga ko dum te kene Burkina Faso jamana de mbolo koy o ko hali na ya soroke ko uyuka jamana jongo na ele tuma Franche kuna ibai ube buka drapeau la jigin ka sabuke janajai jen do ku be janajani kule de la uka mu falila jamana den tekto jango solashi oku modo be mogonu ni utila ko don koy oku yitle sabajanaja de ke ku yala dona ta no mina ke sugu jume wa be ke Franche mimbe jamana sabani nyon che no Burkina Faso Niger ani Mali hali Mali re kosaina uluka kunufun la si sebendo ya jira kafo ko nin kololo bambali nunu je dugudu mo fali ko koni fenye femi akembe ko jamana nunu kamana gwa uyarawu ukamana gwa nendo sabu hali min yarawu ya ka jamana kuntigi o ko tuma chama ko be kumata gonna kumata ko no ba jaragi akere na fare desele ne do ko yala desele ne do ka dansigi ke ka jamana dum fali jugu bambali lawa kibarula si sebendo yake otuma ku wati di sirasa malidinu ufara Burkina ani Niger kauka ko yala muno to fara nyon kan ka dabalini fere ni min bato keningela udaga min sigilendo dala udaga no museka ci chugomi rajal kibaru do be ka jira ka foko Mali solasi do duguruma kuma ka jira ka fo ko Mali solasi nyimo do tara o Franche klena no yebuni masrunyai ko utara ko utabo solasi ye kele dagala ko solasi murutila sabu tumamina yala utala kuma nyoya de la sawa ngo kube pangulu de ta kaseginwa wala ko kera chugodi
nga duguduguma kuma o fɛn dɔ b'u da k'a fɔ kɛlɛcɛ minnu bɛ kɛlɛda la k'u ye sɔrɔlasi ɲɛmɔgɔ ninnu bali k'a fɔ o tɛ pankolon ta yala e y'a dugudugu kuma mɛn wa sɛbɛnw ye mun de fɔ a kan. karamɔgɔ Duse i ye ɲininkali mun kɛ walima i ye kuma min ta mun na min b'a jira k'a fɔ sɔrɔdasiw binni min kɛra o don Douanzan ani Boni cɛ ni kibaruya bilalen kɔfɛ bɔlɔlɔsiraw kan an tilala k'a mɛn tuguni k'a fɔ banbaganciya fari bɛna boloda lakanabaga dɔw fɛ u ka kanw kɔnɔ nka ni sɔrɔdasiw bɛ lasagonnen yɔrɔ min na u b'a fɔ o ma ko caserne ko sɔrɔdasi dɔw murutilen don k'u bɛna muruti u ka ɲɛmɔgɔw kɔrɔ tuma dɔ la u ka ɲɛmɔgɔw minnu taara ka t'u lajɛ olu taara avion de la ko sɔrɔdasiw y'a jira k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔw kana sigi avion na dɛ k'u ka sigi mobili la donc degun bɛ sira in na u bɛ se ka sira degun dɔn an ye nin kibaruya mɛn nin de bolila kosɛbɛ kunun don bɔlɔlɔ sanfɛ fo kuma dɔ la a kɛra mɔgɔ dɔw hakili la k'a fɔ tiɲɛ don nka armée ye fɛn ye fɛn min n'u ka kuma man ca nka kuma da b'u bolo dɛ an ko de ma ko DIRPA olu ka direction de communication de kunun kari olu de ye communiqué dɔ bɔ communiqué min n'u y'a jira k'a fɔ kibaruya minnu carina réseaux sociaux kan kibaruya minnu bɛ ka ganse dugu kɔnɔ k'a fɔ lakanabaga minnu bɛ caserne kɔnɔ k'u bɛna muruti u ka hiérarchie militaire kama u ko ni kibaruya in ye kibaruya ye min n'u b'a démenti k'a fɔ tiɲɛ tɛ wa u bɛ kangari da fana mɔgɔ minnu ye ni kibaruya in bila bɔlɔlɔ sanfɛ ne hakili la jamana bɛ bolo min kan bi bɛɛ kan k'i janto i yɛrɛ la kunnafoni carini sira la a bɛ se ka kɛ lakanabagaw dɔw bɛ nin mɛn hali n'a y'a sɔrɔ a t'u kɔnɔ kuma dɔ la u bɛ se ka ŋaniya ta nka an bɛ min kɔni fɔ nin kunnafoni na lakanabagaw ka ɲɛmɔgɔw ko ten hiérarchie militaire kumana kunu kari ko tiɲɛ tɛ dɛ bɔlɔlɔ de y'a fɔ mɔgɔw de bɛ ka bila réseaux sociaux kan an tɛ k'an faso fɛ armée tɛ kulonkɛfɛn dɛ nin kibaruya de tun bɛ yen n ye min sɔrɔ nin na ka a las'i ma. Jose ne bɛ se ka dɔ fara Arasija ta kan kibaruya in na kuma in a ŋɔnɔŋɔnɔ cayara kosɛbɛ n y'a bɛɛ tɛ k'a fɔ an ye ko kɛlɛkɛfɛn minnu bɛ k'olu dɛmɛna u ka ɲɛmɔgɔw kɔrɔ. K'a kɛra yɔrɔ jumɛn yɛrɛ Boni ani Douanzan kɛlɛdaga minnu bɛ yen kɛlɛdagaw sɔlasi ɲɛmɔgɔw de taara k'u bɛ taa u lajɛ tuma dɔ la gɛlɛya minnu sɔrɔ kɛlɛ min bɛ na o kan ko nka ko o kɛlɛdaga sɔlasi minnu bɛ yen k'u ko ɲɛmɔgɔw ma munna aw dun tɛ taama n'a fɔ anw bɛ don bolifɛn kɔnɔ cogo min ka na kɛlɛda la aw bɛ pankolon de ta ka na o tuma komi anw bɛ bolisira de kan a yɛrɛ fana ka bolisira in ka kɛ an ka armée a bɛ n'a fɔ armée ye farikolo de ye u b'a fɔ ko l'armée c'est un tout le corps c'est un tout kunkolo b'a la la tête les troncs et les membres bɛɛ de farikolo l'armée c'est un tout ni hadamaden farisogo lajɛ sisan kunkolo bɛ farisogo la disi b'a la bolo ni sen b'a la très bien sɔrɔdasiw fana ka kolo bɛ ten de a bɛ ten de ɲɛmɔgɔw b'a la tête b'u la kunkolo b'a la mais anw ka ɲɛmɔgɔw olu ka comportement ni tun bɛ ka tɛmɛ olu ye min fɔ olu bɛ taa mobili de la o mais munna ɲɛmɔgɔw fana tɛ taa o sira kelen fɛ o la minnu bɛ terrain kan a b'u gɛlɛya min bɛ u da la u b'o gɛlɛyaw dɔn gɛlɛyaw dɔn gɛlɛya wɛrɛ fana bɛ yen e bɛ taa kɔrɔn fɛ i bɛ taa wagati ko de la kalo 6 kalo 3 parce que kɔrɔfɛla in vie ka gɛlɛn kojugu fi kolon de bɛ yen tile fanga ka bon funteni ji ɲɛnama tɛ yen sigiyɔrɔ tɛ yen i tɛ sunɔgɔ i bɛ si ɲɛna ka tile ɲɛna waati bɛɛ lajɛlen bingannikɛlaw bɛ se ka bin kan n'i sunɔgɔra dɔrɔn i ta tiɲɛna donc i farikolo bɛɛ sɛgɛn fo ka sɛgɛn n'i sɛgɛnna ka se waati dɔ ma u kan ka taa ni mɔgɔ kura de ye kɔrɔlen ninnu ka na k'u lafiɲɛ bɔ o de tɛ kɛ an fɛ yen hali n'a bɛ kɛ i b'a sɔrɔ tuma dɔ la e bɛ taa ko kalo 6 n'i ma kɔnɔ i bɛ san 2 kɛ i bɛ san 2 kɛ kalo 6 kɔni i tɛna kalo 6 abada i bɛ kalo wɛrɛ fara o kan ka tila ka kalo wɛrɛ da o kan donc i bɛ san kelen ni kalo 6 kɛ i kan ka kalo 6 kɛ yɔrɔ dɔ la i bɛ san kelen ni kalo 6 kɛ o bɛ mɔgɔw sɛgɛn kojugu donc ko in gɛlɛya yɔrɔ y'o de ye a duguduguma kuma min fɔra o de ye ko de don tiɲɛ u k'a fɛɛrɛ kɛ hali n'i bɛ siɲɛ 5 de kɛ yen kalo 6 i kan ka segin ka na k'i lafiya n'i ye kalo 6 sɛgɛnnafiɲɛ kɛ kalo wɛrɛ tuguni i bɛ taa donc ni i seginna o kalo 6 kɔnɔ i bɛ lafiya après i bɛ taa tuguni
mais ne tara ko kala woro e be sa flake e sa kelen kala woro ke i segelen ba finalement itna se ka kere keble ga itara mun kama se ko keble abin ana nyamo ali na ya soro ko kuma ni fora ko cinte ko do ka fa du kuma kuma be se tanga soro da su ko ni kote ko dandigeli ya jira ka fo ke waro ya min be fo ko fili kuma do des informations erronées kuma nun ko fili bala o ko o keme ka fo ko mali soro da su ko daga chama be ko soro da si chede mun be ko no kwa nyemo fora nyon ko ni ki waro ya nun ngalo ye ni ko ni togo chini jugude ko tuma ko beka i chesri nomba to mali sorla siu ube munamfa o numbe lami ube keche gelangne ubi jamana kumabo o kunu fanata kalama ka foki waroyani duguduguma kuma minumbe ça fait nini kuma nunu fora olu de kanga bo ka fochete wa ka hali nube kuna funila silauta ko faransi bake nema min famu Fransi be kuna funla silauta katanu ye kele dawla na yu ko television laje ko so la si be baramuna je dongo do baranyimo de be jira jamana dewna kan wolle dawle ka barado minna anga nyamo beta ute kuna fundi lauta yare no go daba bala sisa na anga ta ikata mali so la sulaime hawani ni tara ni ngali min gadi ye kula no kera ne nana ni ko ni hakila be tike ka fo noto fana mi fo jamana mbe kele de la ambe dominer na fko bi kuma fana be no be sur la su la multi la hal no la multi ko galabo fa sabu ni kuma yi na fora dron abe sur la si den sumo gan kamana wali sur la si chemu mbe kele dala abe udu sukasi sur la si chemu ninka anga lamili amanga ko amanga minogo amanga bana wa kelemina manga desala nini be falelo sur la si ka do be kele dala ko jamana jambe ula ko jamana uti ko faso nyana udu ina fo yere ba fa chumi o mutani ne dika jamana kuma bo nan kira ta fenye kele dala aya jando an ko mogola ayi aw hakili tula o kana ko kana min ko an ko fe no kira aw ni lami ka jamana kuma bo okay wodo nchi kafo tumadola malire dlali kagele ni jamana ire tono barawo tono bara kufora na fora sisan kafo siraba bidla docteur so bijo fasuka bolifon bidla yala wati de be sugandi o barake bon fe katanyini de kewa akuma ke chugo duguduguma kuma do bisina kajira kafo mali lokol de unka surna don ton noy ayami ko luka bolifen do lara million woro inkabaro en preparative dira kabli ningalo inte mwani fla temani akilla kafo ni mafli oye kungu karide kibaro koni min fora oye kafo kabli afrikalo ke kunun don temani malire kalambunda so oluka kolatigela unabi foma ko directeur général du Sinu niko dababala kita Sinu yere niko ibe awalamalaw Sinu de muyede Sinu ye Centre National des Œuvres Universitaires ça fait nyamgo ya bunda so ni sigilendo anga kalambunda so baw oluka ko latigeni ko nyena bolla utawa odo ko otunye na professeur Malamine Tabrala awo o de Sinu sigisenka alida na hakilna ko tabarkalla ki ado sebela so yani Malamine ka ke ministre de l'éducation ni akunte Malamine de asigi ala kahinala o nyemgo ya bunda so ko ye lokoli denka surna don ton nyemgo ya bunda so no ye bureau de coordination nationale de l'AMI ko sinfe ko ni AMI re nyemgo baye ko no isrima sedu nyare ko ya yini nyemgo fe o ku deme ka bolifen min be bolo ko ka bolifen la li de senfesa ko pino fara mobli yoro do kan ko mobli nyere dira Ibrahim Bogar Keita de fe ka to fana o de senfesa ko fora ka fo ko mobli dlale ko sefa ware million woro ani wa keme ko hakedi mobli dlalole kasoro million woro ni wa keme tuma dola obse ka mobli yere
au revoir la France abo nyumasoro ko uka bulhendo fana be ko tuni strabanga kasarake ku yodla million duru ani wa keme ani wa bioro o tukuru ma kuma de besina o ngoni seben soro ka fo ko kuma minu fora ko tiche ka fo ko ayem ni mobile dlano sonway olu yaraw ko ni nyafolike ka jira ka fo ko tiche ko ukanyi mgo mimbe no Muhammadu Traoré no kwa mako alias Savant 24 ko de ayem uluka nyimgo ya bunasu ka nyimgo minzilendo kibaru ya ulaseli la kabo logoldun uluka surna don ton bulu farablona kuma mewa no kuma me Joseph Traoré mane yemi famia konkan abnafo danate ayem ni sinu ni nyonje ni dana bala de jekun nyonje mais nak la mobile dran o manka se fo million woro la parce que bol fe mambe bolo nasira hake dola ali kobla ka kurani ni bina nafulu mindo ala koni ni doni faroka no bise ka mobile kuraso yani kata korole indla ni kono yaleno ka fo itate ngana ngana mi sabu ambo do malingo na yawo na fora sisan ko barake mina mene bolo ko jamana ya diyan wala barake bunda so ya diyan ko nga barake nay no chena ka se hake doma yani ne ka fombe kurani halo kurani ni sinfe na asro sugula sanka be fere wakeme ne bita fo ngo million gele o wakeme ne bonga ngana mo wala hali wakeme diranema ya ne ka ta wakeme minansa ne bita wa bisaba mina wala wa binani mina de san ko yo san wakeme ma retse ka barake angwa jamana ngono ni klene ya efiyo furuba bara bara manga siraba udlaliyewa mi mali siraba udla musa ka laye katla ka e siraba udla chogomi da bala samya nyesina ko kube fususi mobliko aya mobliko awo yana ngase o yoroma nakilla yoro do be Dar Salam ko garage administratif awo yoro menada furuba moblu ganga dlayende jamana ka moblu ganga dlayende mata dlay fonctionnaire de mama be barake a chama ni mécanicien fonctionnaire furuba moblu ministre fara ministre ka moblu chena dron yana akata mugo nyini mi mbadla abta jamana ka furuba mobli dla horodla o ski kunya o be yalbi billahi halbi garage administratif be fonctionnaire be muni mécanicien muni talendo o basra kalo ngawte barala o te bara fo la ni particulier mun nana wolga mobli dla no e wal muso o jigu mais furuba ka ko ni gouvernement mobli ate blanc garage la kaba ko do ni be fini ni be tanyini o ko ni sigilembe parce que gouvernement mobli taye donc fonctionnaire do ne re beto kata temie ma chama no ma abe aw yere de mali re ko ni yele mali ko kuma mi fo abe fo dala nga te ke walola ko no tena ko le bina ko mobiliya ko ni sigilembe ni gouvernement mobli na ne gouvernement mobli lu ba expertise ke mais amul nga fale ire be taw sans sugula kana na kera ngana mu koyi voilà o lu be se kan nomene voilà rajal o te sulu made misega mi fo ni mobili koina mobili kabini tugula be ayem nyemoya la wakati mina nuko amako wili Ibrahim Bokar Keita de mobili nduma ayo kuma info mesigaka a wakati mobili ndira wakati mi fana kono o ya soro fanga nyini bara tafu flano mena damne ayem mo olu de tuye mɔgɔw ye kuma bɛɛ n'a fɔra ko ka jama labɔ Ibrahim Bokar Keita ye mobili ma d'u ma k'u tɔgɔ ko AM dɛ mobili dir'u ma de pour k'u ka baara kɛ fanga ye parce que a wagati u tun gɛrɛlen don fanga la Musa Tembele ka denmisɛnninw de don mobili min dir'u ma a mobili ɲɔgɔnna tun ka ca a wagati dɛ première dame n'ale tun bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ i tun bɛ se ka mobili in jate fo mobili 10 nin kɔ n'i y'a jɔlen sotarama ka bon n'a ye dɔɔni nka a bɛ mɔgɔ damadɔni ta a mini bisilamanin don ka fɔ nin mobili dilanni wari ka taa jɔ $6 n'a kunkanfɛn na karamɔgɔ Jose hali n'an ye mobili in waraka ka kɛ pièce détachée ka minɛnw bɛɛ bɔ a la k'a bɛɛ da an k'a bɛɛ feere kelen kelen ne ma dala ni nin mobili yɛrɛ bɛ $5 bɔ mɔgɔw ka taa lajɛ dɔrɔn o ka taa dilan $6 n'a kunkanfɛn m'a fɔ n ko AME ye min fɔ n ko ye tiɲɛ dɛ nka n'o kɔni don
o bɛ se ka kɛ mobili wɛrɛw tɛ se ka kɛ ni mobili ye ka d'a kan a bɛ état min na sisan an y'a ye ni moteur ko don ni mobili minɛ wɛrɛw don miliyɔn 6 n'a kun ka fɛ komi communiqué wɛrɛ tilala ka bɔ senu n'o ye Daba Bala y'a fɔ cogo min na centre national des œuvres universitaires olu de bɛ ekɔlidenw ka hali bourse ko ɲɛnabɔ olu de bɛ turusu ko ɲɛnabɔ. ni ne ye faamuyali kɛ sisan IEM n'o ye ekɔlidenw ka sɔrɔnadɔntɔn ye o de ye kuma in bɔ kɛ. olu de ye kuma in bɔ. ça fait mobili dilanla yɔrɔ jumɛn. mobili dilanni kɔni senu de bɛ se k'o yɔrɔ dɔn parce que senu mɔgɔw de ye mobili dilan. olu de ye mobili dilan. olu ye IEM bɛ mobili boli. awɔ. mais n'a tiɲɛna olu tɛ se k'a dilan. awɔ. olu b'a boli. mais n'a tiɲɛna olu bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ yɔrɔ an ka mobili tiɲɛna a y'a dilan. normalement mɔgɔ min bɛ bolifɛn boli. o de kan ka dilan. e bɛ donc ni wari t'o fana bolo. awɔ. a b'a kɛ cogo di. n y'a faamu sisan. mais min fɔ to ninnu fana ye kan bɔ. ninnu fana ye kan bɔ k'u ka i b'a dɔn nin ko in fura foyi tɛ nin na u ka audit kɛ walima u ka taa tribunal la. bon n b'a f'i ye nin dossier in hali ni vérificateur ye nin dossier sɛgɛsɛgɛ ka bɔ n'a ka daluya ye fɛn tɛ bɔ a la. ayi vérificateur yɛrɛ tɛ o n'i y'a dan ne ma. ka audit kɛ. n'i y'a dan ne ma procureur dɔ de bɛ weleli kɛ nin bɛ yɔrɔ min. n ko senu bɛ sigida 4nan commune trésor de kɔnɔ a filɛ ACI de kɔnɔ commune 4 procureur a tɛ ka mɔgɔw minɛ commune wɛrɛw la nin ko nin y'a ka dossier de a k'i se a k'a yɛrɛ autosaisir nin dossier la bani mobili dilanna wari min na ni Ture y'i sen don a la sisan a ɲɛ bɛ yen ni denmisɛnninw de kɛlen bɛ ka nkalon da senu mɔgɔw la an bɛ n'o fana dɔn a ye mɔgɔw fana bamananw bɛ kuma dɔ fɔ sogow ka fasa muru da ka go karamɔgɔ Jose i b'a dɔn IEM bɛ yɔrɔ min na bi u fana u joginnen don dɛ privilège fɛn fɛn tun b'u bolo hali parking ekɔlidenw bɛ taa moto jɔ olu de tun b'a wari minɛ état fana ye IEM bolo bɔ baara caman na dɛ. o fana ka kan o y'a dama dakun wɛrɛ ye. awɔ bon o min kɛra. awɔ. a kɛra Buguni examen de ye sisan komi IEM ka fenêtre datugura wari tɛ sɔrɔ bilen état y'o bɛɛ minɛ u la sa u fana bɛ taa lajɛ min y'u yɛrɛ ta ye. Rajal u fana bɛ Rajal ni kɔni nin kuma min fɔra ni tiɲɛ don u b'o jɔ fɛ kuma wɛrɛ bɛ yen sa ni don min na o fana kuma wulila an bɛ se ka fɛn fɔ ma nka ni Zeyina ta kɔni u y'a fɔ cogo min n'o kɔni ye tiɲɛ ye Mali sariyatigiw de ka wuli ka nin ko ɲɛɲini n'a y'a sɔrɔ mobili in dilanla 6,100,000 6,100,000 ni 50 wa fɔra ko k'a dilan cogo min ka peinture k'a la ka a ressorts falen 6,100,000 bɛ se ka taa o la cogo di. amortisseur 4 yɛrɛ n'i taara Sugunikura la n b'a f'i ye i tɛ 20,000 don ressort. ayi a ka kɛ an ka kɛ kurakura yɛrɛ ye. Dabala Rajal ninnu olu joli ka kalan kosɛbɛ ale bɛ a kalama k'a fɔ min ye IEM ye fɛn caman kasabɔlen b'u fɛ yen n'a y'o min sɔrɔ don min a kana n'o ye n'a nana n'o ye n'a y'o cɔgɔri ni min bɔr'o la an tɛ n'o fɔ. n bɛna layidu d'i ma. awɔ. ne bɛna wuli ka taa senu na. taa n bɛ taa senu mɔgɔw b'u ɲininka. taa ni n bɔra yen fana IEM mɔgɔw. awɔ. o kama n b'a fɛ hali bi don kibaru la an ka nɛgɛjuru sira dɔw di u yɛrɛ n'u bɛ se k'a sɔrɔ anw bɛ wuli ka s'u ma. u ye man di dɛ. anw bɛ sira di e min ma. u ye man di dɛ. an kɔni bɛna wuli ka s'u ma. parce que n'an m'a u bɛɛ ɲininka. e k'i ka nɛgɛjuru sira di. voilà an n'u fana e bɛ se e t'a dɔn i b'u lasɔrɔ cogo min. u ka siège kɛ ni kalan wagati tɛ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ yen dɛ. u bɛ parlement ye ne kɔni bɛna s'u ma. e k'i ka sɔrɔ sira i bɛ taa yen. an b'a fɔ an bɛ ka IEM mɔgɔw ɲini dɛ 78 69 13 16 78 69 13 16 o ye ne ka nɛgɛjuru sira ye. senu kɔni an ma s'o ma an b'o dɔn. kuma in mɛn n'a y'a sɔrɔ o ta ye tiɲɛ ye ko k'i wele o tɛ. k'an wele. i bɛ wuli ka se senu fana la. an bɛ taa yɛlɛ senu kɔni o tɛ numéro ko ye. n b'o direction yɔrɔ dɔn n bɛ taa yen sini bɛɛ. n'i taara an bɛ taa ka t'u ka ɲɛmɔgɔw ɲininka. sabu olu ye dantigɛli kɛ k'a jira ko duguduguma kuma minnu bɛ sen na k'o tɛ tiɲɛ. ko sabu olu yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔya bon min sigilen don u ka talifɛn ko la ko nin kuma minnu fɔra k'a fɔ ko nin musaka ninnu bɔra ka a surfacturer o bamanankan yɛlɛ ye jumɛn min ye. ne ka dɔ ka ne ci sisan ko n ka taa fɛn san n ka taa sugu la dɔrɔmɛ 20 don ne ka sɛbɛn kɛ n ko 100 don ka na n'o sɛbɛn ye k'a fɔ 100 fɛn don ka sɔrɔ sugu la dɔrɔmɛ 20 don a bɛ fɔ de ma ko ka surfacturer o tɛ wa da wa. o don a bɛna fɔ sɔrɔsiw ka société ko société den kelen sɔrɔ la 5000 yan 5000 a bɛ komi k'i ka nasɔngɔ d'a kan. nasɔngɔ kɔni tɛ da wa. k'i ka nasɔngɔ d'a kan. nin ka jugu ni nasɔngɔ yɛrɛ ye. fɛn kan ka san 100 e a fɔ k'i y'a san 1000 o ye nasɔngɔ ye. o kɔni tɛ nasɔngɔ ye tuguni. société den kelen ye 400 1000 ayi an ka kɛ hali 1000 ye sa. ne ko e ye société san 6000 dun. mɔgɔw ka hinɛ jamana in na dɔɔnin sa.
kibaruya dɔ fɔ aw ye o kibaruya bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita a tun bɔra fanga na san 1 ani tile 6 de ye bi ye o kibaruyaw kɔni bɛ senna kosɛbɛ mɔgɔ minnu bɛna kibaruya lase aw ma o ye Rajal Daba Bala Keita o ni aw balimakɛ Jose Traoré ko Barikani ka tali kunungo don kibaru kɛnɛ kan an tɛ ɲɛfɔli k'aw ye k'a fɔ min ye Faransikaaw ka kɛlɛbolo min bɛ an fa dugukolo kan n'u k'a ma ko troupe française de Barikani o kan ka dɔ bɔ a ka kɛlɛkɛcɛw la o kuma in n'u ŋaniya taara Emmanuel Macron fɛ bɛ waatinin bɔ bi ko yala Faransikaaw ka kɛlɛbolo in ko n'u kɛra taafɛn ye ko yala o tɛna kɛ sabu ye tubabuw yɛrɛw b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko jihadistew anw yɛrɛw ka jamana ɲɛmɔgɔw u ko an kana fɔ jihadistew i n'a fɔ min bɛ minisiriya la bi maa min bɛ yen n'o bɛ fɛn o fɛn ye bato fɛn ye fɛn o fɛn ye diinɛko ye anw fɛ Mali kɔnɔ yan ale tun ye kunnafonilaselaw wele ka jira k'a fɔ ko kana fɔ ninnu ma ko jihadistew ko ninnu tɛ jihadistew ye o dɔw de y'a jira k'a fɔ ni Barikani ye a ka sɔrɔlasiw ta ka an faso dugukolo to an ye diɲɛ don o don ko na kɛ sabu ye min b'a to ni diinɛ kɛlɛcɛw k'u nana u ka Bamakɔkɛw ka gwanforo ye ka fanga minɛ Bamakɔ yan i n'a fɔ Talibanw olu ye fanga minɛ Kabul cogo min Daba Bala Keita ni mɔgɔ ye Taliban ninnu ka ko lajɛ olu fana ye mɔgɔ ye diinɛ kɛlɛcɛw don hali n'a y'a sɔrɔ jamana in ka jaana bi sabu jamana in bɛ fo duniya anw kɔni ka fan fɛ u bɛ anw ni kɔrɔn de cɛ u bɛ fo larabu jamanaw kan Azi jamana kan sabu ni bɔra anw ka jamana kan n'i ye kinifɛ bolo in lajɛ i ɲɛsinnen kɔrɔn fɛ n'i ye kinifɛ bolo in lajɛ o ye lɔrɔfo jamana ye n'i ye numanfɛ bolo in lajɛ o bɛ taa fo farafinna woroduguyan fan fɛ fo anw yɛrɛ ka an bɛ kin min kan n'o ye continent africain ye a bɛ taa fo o gun yɔrɔ la o tile bɛ yan fɛ gun nka n'i ye kɔrɔnfɛla in lajɛ diɲɛ tɔ fɛnsɛnnen don ka taa kɔrɔn fɛ Afghanistan ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni ma fili risiw fɔlɔ de ko k'u b'o kɛlɛ Américains tun nana faraw kan ka risi la kɛlɛ o y'a sɔrɔ Union soviétique don ninnu ka jamana min a kolodingɛw de ka ca kosɛbɛ wa diinɛ kɛlɛcɛw don minnu ni laminɛn don kosɛbɛ ni ko sisan k'i bɛ kuma Taliban kan wala i bɛ kuma ninnu ka jamana kan a bɛ fɔ minnu ma ko Taliban ni ko i b'a fɔ an ka bamanankan jɛlen na i b'a fɔ ko talibew a bɛ fɔ n'a fɔ talibew sabu ka kɛlɛ ko bɛɛ ye diinɛ ko ye ko n'u ye fanga minɛ Kabul yala a ye dɔ faamu a la wa kosɛbɛ bamanan i ka ɲininkali diyara n ye Afghanistan kɛlɛ in bi ma bila sen na dɛ n'akili la irisiw de pɛrɛn nana ye ka kɛlɛ kɛ ka fo ka fanga sɔrɔ o y'a sɔrɔ fɛngɛ minnu bɛ fanga la a bɛ fɔ minnu ma sa ko Talibanw o y'a sɔrɔ Talibanw bɛ fanga la nin tɛ siɲɛ fɔlɔ ye u kana fanga la o waati la u ka mɔgɔ min tun bɛ fanga la u b'a wele ko Mola Omar o de tun ye u ka guide suprême u ka ɲɛmɔgɔba ye donc irisiw y'u kɛlɛ fo irisiw ser'u la mais irisiw ye tile dɔw kɛ parce que u ka kɛlɛkɛ cɛfarin dɔ tun bɛ yen ko commandant Massoud irisiw y'o fa o de kɛra erreur ye irisiw bolo Américains farala Talibanw kan k'u dɛmɛ ka irisiw kɛlɛ irisiw ye san 7 san 8 de kɛ Afghanistan irisiw masiw la ka sababu kɛ Américains de tun bɛ ka Talibanw dɛmɛ irisiw kama donc irisiw y'a ye sa olu ka opinion o ni fɛn dɔw tɛ taa u ka jamanadenw olu hakilina o de bɛ ta ba la kosɛbɛ donc u ye irisiw ka opinion sape n'u ye sɔrɔsi kɛlɛ fa irisiw la u b'o o somɔgɔw ɲini ka o jaw yɔrɔ la aw ka nin sara aw bɛ kɛlɛ la nafa tɛ kɛlɛ min na donc irisiw ka population jamanadenw hakilina olu ko vraiment u ka nafa tɛ kɛlɛ min u ka yen bila irisiw bɔra ye Américains ka dɛmɛ na Taliban fan fɛ Taliban gɛncogo de tun ye fanga la donc Américains yɛrɛ nana mais Américains nana ni fɛngɛ mun ye ko u ka 11 septembre 2011 attentat min kɛra u fɛ n'u ye u ka tour humain ninnu détruit ka sangasoba ninnu ka pankolon fa a ta falen mɔgɔ hadamadenw ni taji la ka na don pankolon ninnu kɔnɔ ka tasuma minɛ k'a bɛɛ yoru kosɛbɛ Américains donna kɛlɛ la ni o sira ka o turu da k'a fɔ ko o ye Osama Ben Laden ka baara ye n y'a mɛn k'a fɔ o k'a fɔra ko Afghanistan in na ko Osama Ben Laden tun bɛ yen dugulen bɛ yen k'a fɛn dugulen bɛ yen de l'Amérique k'u kɛlɛ o sɔrɔla o de fɛ o yɛrɛ kɛ dunkan ye dɛ o dunkan ye o yɛrɛ kɛ dunkan ye effectivement
Taliban ni Usama Ben Laden hali ni ye jaw ye u ka fɛn cogo ye kelen ye kɛ sɔrɔsula minɛn de mais Usama Ben Laden ale tun tɛ yɔrɔ kelen maa ye bɛ yala Saudiya jamanaden don n y'a mɛn k'a fɔ a ba ye Yemenka ye nka fa tun ye Saudiya jamanaden dɔ ye donc o de kɛra Américain donkan ye ayiwa u kɔni dɔnna u ye san 20 de kɛ ni Rusiw ye san 8 kɛ Américain ye san 20 de kɛ n y'a mɛn fana k'a fɔ l'Amérique komi Taliban ninnu u ka diinɛ ko fanga ka bon hali ye musow datugulen don datugu cogo min na diɲɛ yɛrɛ setigi jamanaw t'o fɛ ko musow kɛlen don jɔn ye musow bɛ sansaraw kɔnɔ k'u datugu u ka diinɛ ko fanga ka bon n y'a mɛn k'a fɔ kɛlɛ kun ye l'Europe jamana fana jamanaw fɛ nin sabu de la mais hali a bɛ fɔ yɔrɔ min ma bɛ ko Arabie Saoudite musow datugulen tɛ ye wa ni muso bɛ taa ci la n ko i balimakɛ de bɛ da i kan ye silamɛya sariya y'o fɔ muso kɔni n'i kɛra balifu ye kaban i tɛ se ka taa dugu taa la fo k'a sɔrɔ i ka seere ye jumɛn ye maa min y'i balima surun ye min tɛ se k'i ta furu la k'i kɛ muso ye i n'o de bɛ taama ɲɔgɔn fɛ maa o maa bɛ se k'i furu sira b'a bolo k'i furu silamɛya sariya la k'i n'o man ka taama ɲɔgɔn fɛ hali walimuso filɛ nin ye ka to ka don bolifɛn kɔnɔ ni walimuso ye ka fɔ i bɛ taa yɔrɔ la silamɛya la a tɛ bɛn d'accord donc ni o ye Afghanistan taabolo ye nakila o ye Arabie Saoudite fana taabolo dɔ ye donc u kɔni ɲɛ bagara Afghanistan ma fɛn dɔ sɔrɔla ko musow tɔɲɔlen bɛ yɔrɔ wɛrɛ min tɛ Afghanistan ye donc kana Américain ye san 20 mun kɛ u ye san 20 mun kɛ Afghanistan u ye san 20 ni Taliban bɛ kɛlɛ la Américain sɔrɔsi min fara ye ka ca sɔrɔsi 1,600 ka ca sɔrɔsi 1,600 plus de 1600 militaires américains ont été tués en Afghanistan san 20 kɔnɔ u ye nafolo kasabi min don o la parce que sɔrɔsiw ka bɔ fo l'Amérique jamana kan ka na Afghanistan san 20 kɔnɔna la nafolo kasabi bonyana ka ca donc safɛ fɛ n'a y'a sɔrɔ dalu bɛ l'Américain ka bɔli la jamana kan Afghanistan jamana kan nafolo ko b'a la u ye nafolo tiɲɛ ye kojugu u ka boli fana ye comme ko Usama Ben Laden bɛ yen de donc u sera ka tɛgɛ da o kan u y'a fɔ k'u y'o fa bon u hakili la o fara parce que an ma kibaruya mɛn o kɔfɛ hali n'a sɔrɔ an ma su ye mais kibaruya mɛn o kɔfɛ hakili la u y'a fa comme o sara bilen u y'o fa donc u dungun kɛra ko bɛ yen de comme o fara kasabi kɔfɛ to kun t'u la bilen nafolo lahawta in tiɲɛ u ka jamanadenw bɛ ka fa kɔlasegin o ŋaniya taar'u fɛ parce que président fana y'a kɛ a bɛna fɔ u ka opinion mais an ka kɛlɛkɛdenw bɛ yɔrɔ wɛrɛ san 20 o tuma u bɛna i si de kɛ wa olu si de kɛ ya kɛlɛ kan ka se ka ban tɛ n'a tɛ se ka ban a y'an ka jamanadenw la sigi ka na san 20 kɛlɛ a tɛ se ka ban san 20 ka ca dɛ donc ça veut dire que e yɛrɛ b'i ka carrière bɛɛ kɛ Afghanistan kɛlɛ la wa parce que sabula n'i ye san 15 kɛ wali jamana kan i bɛ kɛlɛ bɔ ye voilà donc fɛn bɛɛ dangadɔn b'a la bandon b'a la nakila san 20 in u bɔra Taliban u bɔ kuma de u bɛ bɔli de la ça fait yɛrɛ kɔni fɛ mɔgɔw ko de k'u dɛsɛra sa kɛlɛ min bɛ sen na a kɔlɔlɔ fanga bonyana kosɛbɛ fo kɔlasegin de ka kɛ u ka sɔrɔlasiw fɛ nka min y'a gɛlɛya yɔrɔ ye u ye waati jan min kɛ yen jamana kan u ni yen jamanaden dɔw de jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye ja dɔw ye k'a fɔ ko u ka pankolon n'u bɛ ka segin n'u ka sɔrɔlasiw ye ko mɔgɔ dɔw y'u nɔrɔ u pankolon na pankolon yɛrɛ panna n'u ye o denmisɛn dɔw u buru n'a yɛrɛ an ye ja minnu ye bɔlɔlɔ sanfɛ a kɛra jigilatigɛ hadamaden bolila pankolon nɔfɛ bɛɛ b'a fɛ ka don pankolon kɔnɔ o kɛra wa a kɛra an ye jaw ye Kabul Afghanistan capitale de Kabul ye u ka pankolon kana jigiyɔrɔ hali bi Américain de bɛ ka ye kɔlɔsi halisa Américain bɛ ka ye kɔlɔsi donc olu ni Afghan minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Taliban kɛlen ka gafe de dilan u bɛɛ tɔgɔ b'u bolo n'u taara ka fɛn fɛn to u b'a bɛɛ fa o de la ninnu fana bɛ boli la u bɛ yɛrɛ ɲini na u bɛ yɛrɛ ɲini boli la et puis Américain dɔrɔn tɛ dɛ an k'a fɔ k'a da kan OTAN a bɛ fɔ jɛkulu min ma ko OTAN o tɛ l'Europe jamana ye yan Faransi Angleterre Allemagne ani l'Américain fana jamana caman a daminɛ OTAN daminɛ ni jamana 12 ye o kɔfɛ dɔw farala ka kɛ 19 ye o de la
sisan u bɛ 20 kɔ la. 20 kɔ la. U bɛ 20 kɔ la. mais u bɛɛ taabolo tɛ kelen parce que hali Turki bɛ OTAN na mais Turki ni Américain gɛlɛya dɔɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔw la. sɛbɛn min bɛ n bolo kɔrɔ yan n'o ye faransiskaw yɛrɛ tɔgɔ la kunnafoni lase bondaso ye o ko kuma cayalen don bi bɔlɔlɔ sanfɛ kosɛbɛ hali kunnafoni lase sɛbɛnw na ko kɔsa in na cɛbilen darame n ko kabili IM ale tun t'o la wa. UNEM ka tila ka na kɛ minisiri ye. hali kɔsa in na ne hakili Ibrahim Bokar Keita ka marabolo laban min kɛra a ma minisiriya k'o la dɛ. a ye affaire étrangère kɛ. a y'o fana kɛ. cɛbilen ye affaire étrangère kɛ o y'a sɔrɔ a bɛ Soumaïla Cissé nɔfɛ ko directeur de campagne. a ye cunna Soumaïla Cissé. e k'i cunna ye. a ye cunna ye a tun bɛ Soumaïla ka kulu ɲɔgɔn na terrain na. a tun bɛ Soumaïla ka terrain de kɔnɔ. ka da kan IBK ka fanga ɲini filanan deuxième mandat. 2017 Soumaïla ye bolo fa cɛbilen de la k'o k'a ka directeur de campagne. n y'a mɛn k'a fɔ ani IBK kɛlɛla hali IBK bɔtɔ dugu jumɛn na pankolonjigiso la ko a ye cɛbilen tigɛr'u ma kuma la kosɛbɛ k'a kun ka mɔnɔ o de kɔfɛ sa cɛbilen kɛrɛla ka minisiri kɛ. cɛbilen kɛra ka ministre affaires étrangères ye. donc vraiment a ye Soumaïla to ye ka tugu IBK nɔfɛ. o ko cɛbilen Darame ko a ye kibaruya dɔ fasiri bɔlɔlɔ sanfɛ a ko Afghanistan kɛlɛ banna ban cogo min ko tun k'an ka to Mali kɔnɔ yan ani saheli jamanaw na an ka hakili jagabɔ kosɛbɛ a ko sabu maa minnu san caman k'olu bɛ ka min ɲini mɔgɔw fɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ yan i n'a fɔ pɔpalikɛla ɲɛmɔgɔw les chefs de guerre terroristes ko munna an t'an cɛsiri ka jamana dilan jamana min maaya bɛ se ka k'a kɔnɔ ko sabu ni malidenw kɔni ma fara ɲɔgɔn kan k'u yɛrɛ sama ka bɔ nin gɛlɛya in na u laban u bɛ coron de ka fara ɲɔgɔn kan wali ka ko ka ban pewu yalaw min ye Afghanistan sɔrɔ ko yala o ɲɔgɔnna bɛ se ka kɛ Mali la wa sɛbɛn dɔ de bɛ yen o fana y'o ɲininkali kɛ misali la sisan lamɛrikɛnw ye ninnu kɛlɛ diɲɛ bɛɛ y'u kɛlɛ i yɛrɛ m'a fɔ ko OTAN wa OTAN Américains b'a la France b'a la Angleterre b'a la Allemagne b'a la Europe jamana in Allemagne t'a la ale tɛ OTAN na Allemagne t'a la Hongrie b'a la Danemark b'a la Allemagne t'a la non Allemagne tɛ ça fait sisan Allemagne kɛlɛ bannen de comme Allemagne tun ye diɲɛ bɛɛ kɛlɛ Allemagne kɛlɛ bannen de ninnu farala ɲɔgɔn kan ka OTAN dilan ka kɛ bingana kɛ u ka jamanaw kan ni maa o maa nana k'i bɛ bin u ka jamana kan u bɛ fara ɲɔgɔn kan k'i kɛlɛ ça fait OTAN in dilanna Allemagne kɛlɛ kɔfɛ de. OTAN in dilanna Allemagne kɛlɛ kɔfɛ de. awɔ ɔ sisan yala min kɛra Afghanistan tubabuw nana kɛlɛ kɛ ka tila k'u ka minɛnw cɛ ko jamanadenw to yen ko yala o ɲɔgɔnna bɛ se ka anw ka jamanaw sɔrɔ wa. a bɛ se k'an sɔrɔ dɛ. cogo di. ni faransiya ka kɛlɛcɛw taara. faransiya ka kɛlɛcɛw cɛ. k'a sɔrɔ kɛ an bɛ bosobasa in na. bosobasa bolo a bɛ kɛ ko dɔ ye dɛ ala ka kisi a ma. ala ka kisi a ma. problème ta mɛ min fɔ hakili la an kan ka n bolo fa la. an kan ka sɔrɔsi. dalu b'a la. dalu b'a la parce que bi a jateminɛ kɛ bi bi na maa fa ba min bɛ kɛ ka kɛ kɔrɔ fɛ ani jamana cɛmancɛ la. don o don joli bɛ bɔ don o don joli bɛ bɔ. o bɛɛ la. ça fait min ye Américains sɔrɔ Afghanistan. o ɲɔgɔnna bɛ se ka anw sɔrɔ yan ko faransi yɛrɛ bɛ labɛn na k'a ka kɛlɛcɛw cɛ k'u bɔ an fa dugukolo kan. olu ye papali kuma dɔw ye fɔlɔ faransi tɛ se ka bɔ yan. e mun na. Ibrahim Bokar Keita y'a fɔ ko Mali ye digi de ye le Mali est une digue. Mali ye banamini de ye. si elle cède toute l'Europe ça fait sisan ça fait n'i t'a fɛ ji ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ n'i taara an ka kungo ninnu na an ka malo bɛ ci kɛ yɔrɔ min u bɛ bɔgɔton dɔ kɛ ka ji minɛ a bɛ fɔ a ma ko di ko Mali y'o de ye n'o kɔni ni ji y'o kunun kama ji bɛ tiɲɛni kɛ fan bɛɛ fɛ donc Mali de ye o gun Europe cɛ awɔ ni anw kɔni cira wa ala ka kisi a ma k'a fɔ ko an ye digi de ye ko an ma se ka ji kunbɛn Europe bɛɛ bɛ taa. nka anw ni Europe tɛ dancɛ bɔ n'i ye Mali ta sisan jamana minnu bɛ anw ni nanzara cɛ Maroc Algérie Tunisie Libye olu tɛ anw ni Europe jamana kɔji cɛ wa. olu b'an ni Europe jamana cɛ a jateminɛ Kadafi falen a kɛra tiɲɛni ye dɛ
farafindenw bali minnu bɛ taa tunga fɛ u ka taa kɔgɔji kɔfɛ mais kalafi falen kɛra tiɲɛni ye dɛ kɛra tiɲɛni yɛrɛ parce que maa min furul'o kan a daba tɛmɛna dɛ bon sahel jamana tɔw lajɛ Niger Mali Burkina Tchad ninnu bɛɛ bɛ bani sahel la ka taa fo Cameroun ka taa fo kɔgɔjida la ninnu bɛ dɔn min na sahel min central africaine i bɛ to Mali la i bɛ taa fo Yemen sira bɛ yen i bɛ taa Yemen i bɛ taa anw ka mɔgɔ minnu tun bɛ taa Makan i ye min fɔ u b'o sira de minɛ b'a sɔrɔ kulun jan tɛ yen pankolon tɛ yen o tun bɛ ɲaamɛw de ta ka taamaw sen na maliyɛnw caman bɛ n taara hiji la san dɔ la ni sudanɛ dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ko anw ka jamanadenw bɛ olu fɛ yen olu bɛ langilɛ de fɔ o tun bɛ yen min bɛ langilɛ kan mɛn a ko maliden minnu bɛ sudan u ka ca ko hali an ka kabilabaw caman bɛ sudan u ko fana ko hali kanku musa ani Askiya Mohamed tatɔ hiji la k'o tɛmɛna sudan de fɛ ka tɛmɛ sudan fɛ ka taa misira Egypte ka sɔrɔ ka kɔji tigɛ ka taa hiji kɛ o tiɲɛ nka ne ma yɔrɔ min faamu sabu sɛbɛn dɔw bɛ n bolo kɔrɔ yan olu y'a jira k'a fɔ n'i ye Mali yɛrɛ kɔrɔnfɛla lajɛ kɛlɛbolo min bɛ yen n'u ko k'olu nana silamɛ ni silamɛya jigi fali kɛlɛ groupe de soutien à l'islam et aux musulmans k'o ye olu fanga ka bon ye kosɛbɛ an ka kunnafoni cɛrin bondaso min bɛ yen n'u k'a ma ko Maliweb ko Iyad Agali ko ni maliden de malien don kidaliba don elka don Iyad kidaliba ye Iyad ne y'a mɛn k'a fɔ ko a tun bɛ gardi kɛlɛcɛ de don wa mun de tun don non bon o ye Iyad ka kɛlɛkɛbolo o ye Assane Faraga colonel Assane Faraga hakililajigila o de tun ye garde national ye Mali sɔrɔsi dɔ tun don colonel fɔlɔ la ka Alpha Té président la kɛlɛ fɔlɔ min bannen u donna Mali armée kɔnɔ a bɛ f'o ma ko intégré Iyad tun y'o intégré dɔ de ye colonel Assane Faraga tun y'o intégré dɔ de ye nka Iyad fana tun ye banbanci de ye Iyad fana donn'a kɔnɔ mais Iyad ma don sɔrɔsiya bolo kan dɛ parce que o nana ni projet de ye kɛlɛ bannen minnu kan ka kɛ sɔrɔsiya ka di minnu ye olu kɛra sɔrɔsiw ye minnu b'a fɛ ka kɛ lasigiden ye minnu b'a fɛ ka projet dilan u yɛrɛ ye a bɛ financer Iyad taara ani n ko Iyad tun taara Saudiya de a tun ye Mali consul de ye Arabie Saoudite n'i ma fili Arabie Saoudite ala ka hinɛ Saudi Traoré la Nouvelle Horizon Sidiba k'o to Mali consuliya la ne yɛrɛ n'o ɲɔgɔn ye kosɛbɛ très bien ale bɛ Iyad dɔn kojugu a fɔlen ko rébellion wulila ko Iyad taara a ma da la ale bɛ Iyad min dɔn o tɛ se ka Mali janfa ka taa ne yɛrɛ n'a ye kalo kelen kɛ ɲɔgɔn fɛ hiji la an bɛ da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a ka dilan dalen filɛ ne ka dilan dalen filɛ nka a ye min kɛ an taalen hiji la a yɛlɛmana misiri la de ka sokɔnɔna to yen pewu ka yɛlɛma misiri la ko mɔgɔ don mɔgɔ min tɛ mɔgɔ ŋɛɲɛma tɛ a man kalan ka fɔ ko sigiɲɔgɔnya la k'a ka ko bɛ s'i ma wa a ka tɛmɛli bɛ s'i ma ayi o tun fɔra ne ye o Iyad nin k'a ye min fɔ k'a ko tiɲɛ yɛrɛ la min ye lamɛrikɛnw sɔrɔ Afghanistan ko Faransi ka sigi n'o lebu kɛlɛ ye Mali dugukolo kan ko nin y'a ka kuma de a ko an ka jamana ninnu Maliweb ye min fɔ ko an ka jamana ninnu bɛ lahalaya min na ko n'an m'an kɔlɔsi min ye lamɛrikɛnw sɔrɔ Afghanistan ko sabu lamɛrikɛnw tun bɛ ka fangabolo min dɛmɛ Afghanistan ko fanga tiɲɛna olu bolo binkani yurugu ŋanamu mara kɛ kojugu ko lamɛrikɛnw ko de k'u b'o fanga sinsin ye ko fanga dun ma ɲɛ sɔrɔ ko lamɛrikɛnw laban tila ka boli k'o jamana in to Taliban bolo ko yala o ɲɔgɔn tɛ se k'anw sɔrɔ wa ko Iyad ko a mɛn o mɛn Faransi lamɛrikɛnw boli la cogo min ko Faransi fana bɛ boli k'anw to ten Faransi ma kɛlɛ gagné yɔrɔ si Américain yɛrɛ kolo ka gɛrɛ ni Faransi ye o Américain kolo ka gɛrɛ ni Faransi de maman ki jigi da Faransi kan kɛlɛkɛyɔrɔ la Américain a bɛ fɔ k'u nalen n'o ye mun kɛ u b'a kɛ barika la mais Faransi tɛ n'ale ka nafa wala dɛsɛra dɔrɔn a b'a ka minɛnw cɛ Iyad min fɔ an k'an sigi n'a ye dɛ mais ala ka n'a tigɛ o de y'a to sɛbɛn ninnu y'a jira k'a fɔ ko farafin jamana cɛncɛn fo ka kɛmɛ ka jamana ninnu labɔ k'u ka u fanga tintin u yɛrɛ ka se n'u ka dɔnko kan ko n'u bɛ dɛmɛ ɲini dɛmɛ bɛ se ka na o kɔfɛ
min ye kɛlɛ fɛɛrɛ ye n'an m'an jija k'o fɛɛrɛ ɲini an yɛrɛ fɛ ko n'an jigi dalen Faransi kan ko ale m'a ye dunan jamana ma se ale m'a deli k'a ye yɔrɔ la dunan faso olu k'u ka jamanadenw jɔ olu min ka bɔ an ka jamana tangani na k'o tɛ fɛn labanta ye. Laban tɛ an kan ka maso an ka kɛlɛkɛdenw na k'u lamini ka minɛn ɲini ka na bɛn kɛlɛ kama. Cadi y'o de kɛ o Cadi y'o de kɛ i sɔnna bɛrɛ ni gugunu de ninnu Kadafi ninnu Cadi Faransi tun tɛ Cadi bolo mais o kɛlɛ kɔnɔna la u wulila dɔɔni fo ka kɛ kɛlɛkɛ Cadi kɔni Cadi mina an fana kan kana bɛn k'an labɛn an kana bɛn dɛ mara kɛ ko jugu yan ko dabila non yurugu ka jugu dɛ yurugu ka jugu ni hali dɔrɔgu hɛrɛ yurugu bɛ tiɲɛni min kɛ a fɛ ka jamana nafolo ta ka bɛn maa dama dama kosɛbɛ u k'a k'u sago ye i bɛ tiɲɛni min kɛ hɛrɛ don i bɛ se ka ekɔliso joli jɔ i bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso joli jɔ i bɛ se ka mɔgɔ joli da kalan na mais yurugu kama dun ka fa an ka office ministère la a fɔra k'a bɛ se ka farafin bɛɛ bolo mais ala ni baara kalan yurugu an tɛ se k'an yɛrɛ kɛ maa ye an ka armée fana bɛ ten ni marifa min kan ka sa 20,000 o bɛ fɔ 100,000 yurugu ta n'an m'a dabila a man ɲi dɛ kosɛbɛ tɛ. Laginɛkaw ka kunnafoni sɛbɛn dɔ bɛ yen ale ko min ye Afghanistan sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ ko ninnu kɔni min ye Taliban minnu ye Afghanistan minɛ u bɛ se ka jamana mara ko sabu silamɛya min bɛ olu fɛ yen olu ka sariatigi ninnu jamana nafolo hali ni ɲɛ bɔra fɛ u bɛ ɲɛ ci bon anw dun fɛ yan e tɛ sigi fanga na f'i ka kɛ yuruguyurugumaa ye hali n'i sigira n'i ye maa jɛlen ye e ɲɛ tɛ minnu bɛ yen n'olu ye i bɛ ka mago sa n'olu de tun ye Asimi ninnu ka kɔrɔsigiw ye maa kelen minnu san 20 san 30 u bɛ faama kɛrɛfɛ k'u b'a bilasira mɔgɔw bɛ yen jamana mara la olu kɔni bada kuda ye u tɛ taa fanga o fanga mana na o y'u fanga teri ye u b'u yɛrɛ kɛ ko n bɛ jamana masakɛ bilasira n bɛ sira ɲumanw d'a ma ka sɔrɔ olu tɛ foyi la fo ŋanamu ni binkani walew. Yɔrɔ min ka di olu bɛ yen de olu bɛ yen de fanga mana na olu bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ. an balimaw dogo furancɛ tɛmɛnen latigɛ gwɛlɛn dɔ tun ye an faso Mali sɔrɔ ni hadamadenya ferekera ka jamana jɔ ni ala ta ye n'o waati sera i kɛra politiki mɔgɔ ye o i mana kɛ bolofara o bolofara mɔgɔ ye i jigi bɛ minnu kan o ye ala ta fɔbaw de ye olu tun ka lahalayaw tun ka gɛlɛn ka sabu kɛ fɛn dɔ ye o tɛ fɛn wɛrɛ ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw u tun fɔra ɲɔgɔn kɔ ciden sallallahu alaihi wasallam a ko dali masako silamɛw u ka ɲɔgɔn minɛ ni ala ka juruba ye n'o ye silamɛya juruba ye fɔɲɔgɔnko kana don ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a y'a sɔrɔ kɛ tuma dɔ la o yɔrɔ in ma walanwala ale fɛ hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ kuntilennaw tɛ kelen ye aw y'an denw ka kuma mɛn ni maa min ko i bɛ sun ni maa min ko i bɛ seli tuma dɔ la an ka jalatigɛ to ala fɛ a bɛna ɲɛnabɔ dali masa fɛ don dɔ o don se bɛɛ bɛ ala hu de bolo n'a tun y'a sɔrɔ bi kɛ a bɛ fɔ Mali kɔnɔ ko baden kɛlɛ k'a bɛ sisi a ti minɛ n'o ye kɛra baden kɛlɛ ye badenya min ka fisa ni badenya bɛɛ ye o ye silamɛya badenya de n'an ka maakɔrɔw sera k'o kuma sɔrɔ k'a ban o tuma silamɛya badenya don mɔgɔ minnu ko la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah nin ye kumaba ye dɛ ka tila ka fara kan Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam o de ye a silamɛya badenya ye hali n'o o sisira o ti minɛ rajal Mali diinɛ ɲɛmaaw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ a nana ye tuma dɔ la nin tɛ foyi ye fo ɲɔgɔn faamubaliya a kɛra taabolo o taabolo ye minnu bɛɛ lajɛlen dantigɛliw kɛ ka bɛn kuma fɔ ka dɔn ka fɔ a mana gɛlɛya cogo o cogo alamaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn sira b'u fɛ bɛn yɔrɔ b'u fɛ bɛn kuma b'u fɛ kibaruya min bɛ yen k'a fɔ ko Mali diinɛ ɲɛmaaw u bɛnna fɔ la o sariyaw b'e bolo tuma dɔ la bisimila. Karamɔgɔ Jose i ye min fɔ sisan dɔgɔkun tɛmɛnen kuma in tun gɛlɛyara kosɛbɛ wa kuma dɔ la mɔgɔ dɔw yɛrɛ tun jigi commencera ka kari silamɛya la n bɛ se ka min fɔ n da sera a ma dɔgɔkun tɛmɛnen yan n ko n'i ye ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ ka kuma lajɛ ne ma da la ni nin ko in bɛ taa ɲɛ ka d'a kan ko in duguduguma kuma bonyana ka tɛmɛ ko yɛrɛ kan nin bɛɛ de tɛmɛnen kɔfɛ bɛɛ lajɛlen nana weleli kɛ i ka mɔgɔw yɔrɔ la
Adam Nerani Mohomouni Folo, Oye groupement des leaders religieux et spirituels du Mali, au groupement no Grelendo Malabi, au conseil Renyemoroba, au Nofemoro Dedo, au Sazimatiba nou, Fokase, Anan Nofemoroma, au nous de Wile Dake Folo, Ka Lasse ou Kanumbrauma, Ani Moromorobe Talike groupement Barake Nyola, Kokani Koimbla, Kadaka, Jamanaga Heretala, Dinega Heretala, nga wekangari gelon chamanda kenekande, Adam Neranodi. Ofuna kuncheli, antu hagila kafo, Mogomunu fana tumbora kata ka ena, no ya mbalma suna mogoye. Olu fana antu molongu fana bena kumafo mini groupement tate na kekele. Ambo de la, sibili uladafe. Mbalma suna mogoye fana ye wule dake uka jamama. O wele da in kɛra Amdalaye Ase 2000 kɔnɔ misiri min bɛ yen n'u k'a ma ko Munazamal Farouk Mutada Usman Traoré ka misiri la point de presse ba kɛra ye olu fana ye wele kan da u ka mɔgɔw ye u tɛ fɛ ka mɔgɔ si mɛn bilen k'a fɔ i ye kuma cɛjugu fɔ walima ka kɛwale dɔ ta min bɛ dankari silamɛ ɲɛmɔgɔ dɔ la walima min bɛ dankari mɔgɔ dɔ la ka a sababu kɛ i dusu bɔra cogo k'i ka se i ka ɲɛmɔgɔw ma donc u y'o kumakan fila fɔ parti fila bɛɛ kɔni kuma na an kɔni tun bɛ kɛnɛ min kan o ye sunamɔgɔw ka kɛnɛ ye an ye kɔrɔfɔ minnu sɔrɔ nin kɛnɛ in kan a kɔrɔfɔ fɔlɔ o bɛ daminɛ ni groupement des leaders religieux du Mali olu fɔlɔ de kuma na olu ka kɔrɔfɔ ninnu filɛ nin kunnafoni na ma di waliya min n'a kɛra jamana kɔnɔ kunun bɛɛ y'a ye réseau kan kunun jamana kɔnɔ kumaw cayara kosɛbɛ mais a ka kan kuma ninnu na k'a daminɛ ka na kuma tilala ka taa laban mudata la mais ko in tɛmɛ cogo min na a tiɲɛ kan a ka kan ko kunnafoni di mɔgɔw ma parce que kuma in fɔra fɛn fɔra groupement yɛrɛ sigi cogo kan n'a président ka hami n'a ka miira kan n'o Cheikh Ousmane Madani Aidara ye fɛn ye mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan silamɛw ka fɛn ani ka basigi ni lafiya ni jamana kɔnɔ o ye groupement ka baara ye waleya min n'a kɛra Imam Ousmane Saliou Traoré n'o ye Mudata misiri alimami a ye ne wele a ko kibaru bɛ jamana kɔnɔ k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ ko an m'a mɛn wa ne ko kibaru jumɛn a ko réseau bɛ kuma la fan bɛɛ fɛ k'an m'a mɛn wa ne ko an tɛ réseau lajɛ ko ni ko bɛ yen ko jamana b'a ko fitina donna ka ban k'an ma da ni ko bɛ se ka nin kunbɛn n ko foyi tɛ fɛn min bɛ se k'a kunbɛn ni ala ka masaya kɔ n'ala ye fɛn min latigɛ fɛn min kunbɛn foyi tɛ na kɛnɛ ka ala ka jɔnw na ko ni jɔn in ɲɔgɔn ye k'u tɛ solution sɔrɔ a la n ko fɛn min bɛ a ɲɛfɔ a ko Imam Traoré n'o ye n'an b'a wele Traoré ba au conseil 3e vice-président do a ko olu filɛ ka na k'a convoquera ko Ansardine international n'o ye Cheikh Madani Aidara ka tɔn ko de a convoqué n ko a ma Ansari tɔgɔ la jɔn de y'a convoqué k'u ma tɔgɔ dɔn k'u bɛ yen k'u bɛna ɲininkali kɛ n ko bon a ko n'a lajɛ kuma bɛ se ka se sirikɛ ma cogo jumɛn ka kunnafoni di n ko ayi yanni ka taa komi ko Ansar de ye convocation di Ansar ye tɔn ye ɲɛmɔgɔ b'a la sirikɛ ka guide spirituel de ye n ko Ansar président m'o wele k'o ɲininka fɔlɔ ka kunnafoni dɔ kunnafoni jumɛn bɛ yen ala y'a kɛ Ansar président n'o ye Moro Diallo ye ne y'a wele a ko k'a t'a kalan ma k'a fɔ ko Ansar ye plainte kɛ mɔgɔ kan ka taa tribunal la jango ka se Traoré ba ma a tɛ kunnafoni dɔn a la quoi Ansar ma plainte kɛ ale t'a kunnafoni dɔn ni plainte bɛ kɛ Ansar ɲɛmɔgɔ de y'ale ye olu ka tɔn tacogo de b'a la a ka kan ale bɛ kan ka bɔ a kalama mais a tɛ nin kalama mais a b'a ɲɛɲini mais a ko i komi Sirika ka cabinet fana bɛ yen o ɲɛmɔgɔ ye Cheikh Ahmad Tidiane Aidara ye parce que Ansar ka sigili la Ansar bɛ baara dɔw kɛ cabinet fana bɛ baara dɔw kɛ o sigikun bɛ Sirika de kɛrɛfɛ komi ale t'a kalama Tidiane fana ɲininka n'o y'a sɔrɔ n'o bɛ dɔ kalama a la o de ye cabinet ɲɛmɔgɔ ye n'o tɛ Ansar m'a kɛ mais a b'a ɲɛɲini ne Tidiane wele Tidiane fana ko a tɛ fɛn kalama parce que ale tun bɛ tournant la Sikaso a nana dimanche tɛnɛn su dimanche ka dugu jɛ fɛn na ale tɛ fɛn kalama a la n ko mais u b'a ɲɛɲini Ousmane seginna ka ne wele n ko Ousmane Saliou Ansar ɲɛmɔgɔ ne y'a sɔrɔ a k'a tɛ fɛn kalama a la mais o ko cabinet Sirika ka cabinet n'o ye Sirika denkɛ ye an b'o ɲininka ko n'o bɛ fɛn kalama a la n'o fana k'a tɛ fɛn kalama a la mais u bɛ ka ɲinini kɛ n ko Ansar ma plainte kɛ parce que nin kunnafoni dikun ye mun ye ko in tɛmɛ cogo min na alisilamɛw u ka ko tiɲɛ dɔn parce que kuma dɔw fɔra a na kɛ i n'a fɔ Ansaru ni Sirika ka mɔɔw de fitinɛmɔgɔw ye ko in ma tɛmɛ ten han ne ko a ma sisan n ko a ɲɛɲini Ansar ko k'olu ma plainte kɛ mais Ansar ye maa min ye plainte kɛ taa ni plainte kɛra a mana kɛ cogo cogo hali ni tɔn ye plainte kɛ mais maa dɔ tɔgɔ bɛ sɛbɛn a la a vérifier a seginna tugun ka ne wele kunun ne ye Ousmane Saliou ka kuma parce que n bɛ nin fɔ n bɛ ka précision di kuma tan ni ka segin kuma ni ɲɔgɔn cɛ an ye appel 22 de kɛ k'a daminɛ 8h30 ka taa 14h la donc o b'a jira k'a fɔ
bara in ma dabo ka fɔ janfa de do walima silibikɛ de y'a dabo walima ka taa fɛn dɔ de kɛ k'i dogo o b'a yira ka fɔ o tɛ olu de weleli kɛ fɛnɛ k'a ɲɛdɔn fɛn min do a seginna ka na ne ko a ma ko bon an bɛ min ɲini komi a kɛra kaban e yɛrɛ ko fitinɛ don nka an bɛ fitinɛ in da la san n'ala sɔnna fitinɛ kɔni tɛna wuli ko in na mais i komi i ko plainte bɛ Amsar de tɔgɔ la donc ne bɛ proposition nka an b'a ɲini Amsar ɲɛmɔgɔ fɛ sisan u bɛ taa plainte bɔ nka m'o ɲini u fɛ u bɛ taa plainte bɔ parce que Taraweleba min b'a la o conseil Mamudu don silibikɛ ka danga sabanan don k'a fɔ Amsar ka taa plainte ko kan n'o ye silibikɛ ka kalandenw ye Amsar tɔgɔ min yera a la o bɛ kɛ wajibi ye an b'a ɲini pour que k'a fɔ Amsar ka plainte bɔ n'o a bɛ sabali pour que an bɛ taa n'o procédure ye ale yɛrɛ ka kumaw yɛlɛnna kosɛbɛ a y'a sɔrɔ Ibrahim Kɔntaw bɛ yan Ibrahim Kɔntaw passé ne ma téléphone. bisimilahi rahmani rahim wa salatu wa salam ala rasulillah an bɛ ala fo an bɛ ala barikada jamana ala ka basigi jamana ala ka kulusuma ala k'an don da kelen fɛ ala k'an bɔ da kelen fɛ maa ma b'a ɲini k'i bɛ fitinɛ ɲini ka ɲɛsin a ma ala k'a bɛn i yɛrɛ kan jamana in bɛ kɔnɔ guwa ni degun min kɔnɔ bi juguw b'an kan kɔrɔ ani tilebi maa minnu bɛ k'u profiter an yɛrɛw fana na k'a fɔ k'u bɛ silamɛw kɔ don ɲɔgɔn ma ka fitinɛ wuli u kunkolo ti ye u bolo bɛ dibi la yarabi an ma ala k'a dun yɔrɔ da kɔnɔ ala k'a dun yɔrɔ da kɔnɔ an bɛna kuma o kuma kɛ nin kɛnɛ kan nin leader ka kɛnɛ ye o de y'a to leader tɔn association ɲɛmɔgɔw an y'u wele k'u ka na tɔn kumabaw de bɛ leader kɔnɔ minnu bɛ kundila kelen ni yeta kelen na jamana taabolo ani silamɛya faamuya cogoya la grande association minnu bɛ leader kɔnɔ Ansardini y'o dɔ ye ni ijima b'a la coordination b'a la surafa b'a la tijaniyaw n'o ye confination b'a la kadiriyaw b'a la siyaw b'a la mɔgɔwɛrɛw b'a la mɔgɔwɛrɛw b'a la mɔgɔwɛrɛw b'a la donc o kelen kelen fɛn fɛn ni problème nan'o na o ye leader ka problème ye o la a bɛɛ ti fɔ mais min bɛ se ka fɔ a y'o fɔ an bɛna kuma o kuma kɛ an b'a kɛ parce que kununko an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye section national hadara ye a bɔlen ko in galama su fɛ a kumana o kuma a ye ji kɛ tasuma na ka ko basigi ka ko dilan donc an bɛɛ b'an mɔ o de kɔfɛ mais an bɛ mun fɔ Aidara ne de y'a informé k'a bɔ a kalama ne de y'a informé ale yɛrɛ tun tɛ a kalama kunun sɔgɔma du fa ye ne wele a kɛlen ka information sɔrɔ a y'a sɔrɔ ale ni Modibo ne yɛrɛ Modibo Jalo kuma na démarche minnu kan ka kɛ kuma minnu kan ka kɛ ka tasuma faga wallahi anw ma Aidara ɲininka parce que an bɛɛ b'a dɔn a t'a kalama an b'a dɔn wallahi maa min y'a jɛɲɔgɔn an b'a dɔn c'est que a kɛra heure min na k'a fɔ ko Aidara ye plainte kɛ Tarawele ba kan anw b'a dɔn fo lahara o tɛ kɛ wallahi maa min bɛ Aidara b'a dɔn a t'o kɛ wa n'a ka maa y'a kɛ an b'a dɔn n'a bɔra kalama a b'i bolo minɛ an b'o dɔn wallahi ka sɔrɔ an m'a ɲininka c'est que an ye fɛn fɛn kɛ an m'ale yɛrɛ ɲininka an ma ne yɛrɛ ma wele yɛrɛ parce que o heure b'a sɔrɔ fana ale ma bɔ kɛnɛma 10h 11h waati ale bɛ bɔ kɛnɛma heure mun na an bɛɛ b'o dɔn donc mɔgɔ si ma temps perdre ale la et puis anw bɛɛ b'ale dɔn maa n'a jɛra ni ŋaniya kɔni ka ɲi ni ŋaniya jugu fɛn di dusukun na i b'a dɔn wallahi Aidara tɛ plainte ka taga wele ba kan wa maa ma k'i plainte ma maa wɛrɛ fɔ maa wɛrɛ ninnu tɔgɔ ne kɛ ninnu ma mais Aidara min nɔfɛ maa si t'i fariya k'i bɛ taa plainte ka Tarawele kan ko Aidara b'o k'a b'a k'i k'a kɛ donc o jafara an bɛɛ y'a dɔn o tɛ se ka kɛ quoi ça c'est impossible donc an bɛ se ka min kɛ ka tasuma faga an y'o kɛ ni bureau min filɛ nin ye sɔmi y'a fɔ anw ye basigi mɔgɔw de ye ma man di anw ye an tɛ réseaux sociaux sanfɛ fo n'i y'an ka pɔta ka bila sanfɛ nous ne sommes pas des activistes an ye diinɛ mɔgɔw de ye jamana cogo min na bi stabilité ni basigi jamana b'o de ɲini an fɛ nin mandat min filɛ ni anw b'a la haut conseil la a ye taara conseil président ye mais bureau in consensus de kɛra k'a sigi consensus kɔrɔ ko an di taabolo kelen na diinɛ faamuya la an ka yetaw tɛ kelen diinɛ cogoyaw la n'o ye bolofaraw ye mais an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ laseli kelen na n'o ye asulu kelen ye n'o ye silamɛya la ilaha illallah muhamadu rasulullah ye an ka jɛ k'o baara k'an ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ parce que bi an ka jamana bɛ degun kɔnɔ o consensus sigira Muntada de kɔnɔ Kɔntaw de ye a comité piloté fo ka taa se bureau sigili ma Muntada kɔnɔna na 2h du matin tun b'anw sɔrɔ yen nɔ ni bɛn ni basigi tɛ an tɛ kɛ. Nin tun ye kɔrɔfɔ ye min bɔra groupement des leaders religieux du Mali yɔrɔ la an y'a fɔ aw ye kuma daminɛ la nin kɔfɛ an balima sunnamɔgɔw fana olu fana ye lajɛba kɛ ka kuma u ka tɔndenw fɛ o kɔrɔfɔ ninnu fana filɛ nin ye. nin ye dantigɛli kan kɛrɛnkɛrɛnnen n'a labɛnna Bamakɔ yan jɔminɛ kalo tile 10 don na ka bɛn Ala ka ciden ka hijira san 1443 ma n'o bɛnna utu kalo tile 19 ma dantigɛlikan in bɔlen don sunnamaw ka jɛkuluba ka faranga tɔnba yɔrɔ a diyara Ala ye k'a fɔ shetana y'a laɲini k'a bɛ tiɲɛni kɛ Mali alisilamɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka kelenya k'a yɔgɔyɔgɔ walasa jamana ka basigi tɔ mun to la k'a jɔsi ni fitinɛ dɔ tasuma mɛnɛli ye
fitna mun b'a la ni an ka jamana kariyalen do a kɔ wa jamanadenw mago tɛ a la o kɛra ne maaw welelen kiri bulonda la maa mun ye an karamɔgɔ a Sheikh Mohamed Traoré ne diina laselaw ka tɔnba mun bɛ Mali kɔnɔ o ɲɛmaaba do Mali silamɛw ka lajɛrɛ tɔnba mun ye o conseil islamique ye o ɲɛma sabanan do ani ne maa welelen ye faamaso an ka alimami Ibrahima Musa Jaabi nga ne Ala ka nɛɛma ye Ala mun saniyala n'a kɔrɔta la ani ne Ala ka samantiya ye Ala ye ɲuman k'a ka jɔnw ye ka kisi sabati ale Ala de ye se masa ye wa ale Ala de ye kodɔn masa ye o sababu la hakiliw bilala dusuw ɲɛ wa ɲɔgɔn faamu bilala ɲɔgɔn kɛlɛ ɲɛ Ala ye shetana ka fɛɛrɛ jugu segi a yɛrɛ ma ni ka shetana malo a ka laɲini ma sɔrɔ ka Mali alisilamɛw yɔrɔ ma janya fitna la wa gɛlɛya mun tun bɛ yen gɛlɛya banna tan'o bɛ Alahu Taala ye daminɛ la tan'o bɛ Alahu Taala ye laban na lahalaya bɛɛ kɔnɔna la sabatili bolo ma an ka diina taabolo kan ani tuguɲɔgɔnya bolo ma Ala ka ciden ka taasira la kisi ni nɛɛma b'a ye nin waliya in kɔfɛ ni Mali sunamaw ka lajɛrebatɔn o ɲɛma tɔgɔ ye ani tɔndenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye nin ye dantigɛlikan damadɔ ye dantigɛlikan fɔlɔ an ka jamana marabagaw an bɛ o waliɲuman dɔn k'o barikada o ye jɔyɔrɔ mun ta nin waliya in kɔnɔna la o ye cɛsiri mun kɛ an b'a waliɲuman dɔn o ye maa minnu ye jamana marabagaw ye ni kɔɲɔw b'o bolo Ala k'o fanga se Ala k'o dɛmɛ i n'a fɔ an bɛ waliɲuman dɔn ɲɛsin maa bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔ jan ma ani yɔrɔ surun ma kɛnɛ ka ani dogo la maa maa mun ye wuli ka jɔ kɛ nin ko in na walasa ka fitina tasuma bali ka mɛnɛ wali ka dalasa ka Ala deli dantigɛlikan filanan an b'aw sara alisilamɛw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko o bɛɛ ka sira Ala ɲɛ bɛɛ ka sabali Ala kama wa bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn kun Ala kama i k'a dɔn k'a fɔ ninnu minnu filɛ nin ye ni Allahu Taala ka yamaru de ye k'a d'a ka jɔn ma wa Ala ka ciden ka taasira fana don a ye mun don an kɔrɔ ka d'a ka Ala ko alikɔrɔna kɔnɔna la aw maa minnu dala Ala la a ye sabali aw ka ɲɔgɔn la sabali a ye sabati ka sira Allahu Taala ɲɛ n'o kɛla aw bɛ kisi o cogoya kelen na Ala ko tuguni ko maa o maa mun ni siranna Ala ɲɛ ni ka tila ka sabali ko Ala tɛ ɲɛlikɛlaw ka sara tiɲɛ Bukhari ye a langali anw ye a ka sɔhiw kɔnɔna la ko Ala ka ciden ko kisi ani nɛɛma b'a ye aw bɛna fɛnw ye ne kɔfɛ fɛn minnu n'aw b'a kɔn a man d'aw ye nka a ye sabali f'aw ni ne ka taa ɲɔgɔn kunbɛn n ka dalaji da la alikiyama jɔ don na k'a sɔrɔ aw sabalilen don dantigɛlikan sabanan an b'a ɲini maa bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i yɛrɛ yɔrɔ ma janya kuma lasamaw la kuma lasama minnu bɛ kɛ sababu ye ka fitinɛ lawuli wali ka fitinɛ tasuma laɲaga wali k'a yuguba wa an bɛ bɛɛ lajɛlen wele k'a fɔ fɔɲɔgɔnya minnu bɛ kɛ diina kɔnɔna la an ka taa n'a ye diina lajɛri tɔnbaw la olu ka kɛ a wolomabaga ye olu ka kɛ a jaaratigɛbaga ye dantigɛlikan naaninan an b'a jɛya bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ fɛn o fɛn mun de tɔgɔ ye k'a fɔ kɔkan kari weleli kiiritigɛbulon kɔnɔna la nin koɲɛ in na anw jɛyalen don ka bɔ a bɛɛ lajɛlen ma wa an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa mun bɛ yen n'a y'a sɔrɔ ko b'i kɔnɔ nin na i k'a bila k'a ko ban pewu maa si kana kɔkan kari kiiri wele an ka kiiritigɛbulon na tuguni nin ko in na nin ye a ko jigilen ye k'a da dantigɛlikan duurunan ani a laban an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka to an ka ɲɛmaw kɔ olu minnu y'an ka diinɛ ɲɛmaw ye wa waliya minnu bɛ yen ne olu ye kobaw ye bɛɛ lajɛlen man kan k'i da don ko minnu na an k'o segin k'o di an ka diinɛ ɲɛmaw ma olu ka kɛ a kuma fɔbagaw ye Ala ko a ma alikɔrɔna kɔnɔna la ko ni ko dɔ nana o ma ka bɔ siranɲɛ ko la wali hakilisigi ko o bɛ wuli k'a jɛnsɛn k'a sɔrɔ dun n'o tun y'a segin k'a di Ala ka ciden ma k'a segin k'a di u ka ko ɲɛmaw ma n'o y'u ka diinɛ ɲɛmaw ye minnu n'olu ka ko kalifalen don olu de la
k'olu tun bɛna dɔn o ka kan ka ko in sen cogoya mun na nka ni ala ka fisamantiya tun tɛ aw kan ani ala ka hinɛ k'aw tun bɛ tugu sitana nɔfɛ fo n'a kɛra maa damadɔ ye aw cɛ la. an bɛ ala deli jamana in ala ka diinɛ latanga, ala ka basigi latanga, ala ka an bɛn kelen ma, ala k'an ka kelenya kɔlɔsi, ala k'an to kelenya kɔnɔna la. an ka kumakan laban ni dantigɛlikan mun filɛ nin a bolo nɔnbilala jɛkulu in ɲɛmaa fɛ mun ye alimam mahmud diko ye. ala k'an bɛn sababa ma. wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. an balimaw nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an tɛna tɛrɛmɛli wɛrɛ kɛ nka Dramane Danbɛlɛ i tɛ Mali a silamɛw bilasira. an bɛ se ka mɔgɔ min anw yɛrɛ kɔnɔ bɛ se ka min fara nin kan dɔn kibaru kɛnɛ kan o ye a silamɛw ka bayan de ye. kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ. a silamɛw ne ye ɲɔgɔn minɛ u dɛsɛnna k'u tɛ dugukolo kan. bisimila karamɔgɔ. Nadakira kanu jama'u bena mokoti sana Alamahum bena Silamaya jama kulu bena mokoti sana Wallahum bena Silamaya dule jama'u bena mokoti sana Wallahum bena Ni bulu fara chamambau bena mokoti sana Wallahum bena Ni tiyani yani kadiriyo bena mokoti sana wanahum bena ni anusari jama julu bena mokoti sana wanahum bena ni bulu milni bulu jingi bena mokoti sana wanahum bena ni tarabiya kalasum bena mokoti sana wanahum bena ni shadana jama kulu bena mokoti sana wanahum bena ni zabiya dama kulu bena mokoti sana wanau bena ni mali kono karamu bena mokoti sana wanau bena ni mali ba kono dine chamum bena mokoti sana wanau bena ni silama ya dama kulu bena mokoti sana wanau bena ni kalimatu foba jamu bena mokoti sana wanau bena Allah kanu wa bena mokoti sana wanau bena halinau nau furu muzu bena mokoti sana wanau bena alinau nau wolodum bena mokoti sana wanau bena ni kabila dama kulu bena mokoti sana wanau bena ni sigida dama kulu bena mokoti sana wanau bena ni siginga dama kulu bena mokoti sana wanau bena ni dugu kele dama kulu bena mokoti sana wanau bena ni jamana kono jama kulu bena mokoti sana wanau bena nalakira kanu bagau bena wa mokoti sana ye nau bena nalakira kanu jama bena mokoti bara ɲɔgɔn min bɛ Kayi n'o ye Abdulayi Keyita ye n'ale kibarulasela ye radio Kayira la Kayi sabu min ye Kayi yɛrɛ ye ɲininkaw Senegali jamana kɔnɔ Mali tiɲɛni minnu donna Mali kɔnɔ ko a ye kɔlɔlɔ se Kayi yɛrɛ ma koyi o ko Mali den minnu fana bɛ yan olu fana y'u ta juru sara o ko seereya minnu sɔrɔla o yɔrɔ la ka bɔ Abdulayi Keyita yɔrɔ radio Kayira Kayi an k'o lamɛn. Maliɲɛnw ye gɛlɛya sɔrɔ Senegali jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka dugu bɛ n'o ye Kaolack ye sabula an b'a lɔn k'a fɔ ko an ka mobili bolila dɔ ale ye siraban kasara kɛ Senegali jamana kan mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna olu nin tora la o kɛlen ma fɛn min ye Senegali jamana kɔnɔna la i ka da la k'a fɔ Maliɲɛnw ka mobili fɛn fɛn bɛ yen i ka da la k'a fɔ u ye tiɲɛni ta ka ɲɛsin a caman ma o kadara kɔnɔna la an yɛrɛ fɛ Kayi yan a ko in ye mɔgɔw tɔɔrɔ i ka da la k'a fɔ mɔgɔw fana bɔra ka tajuru sira kɛ Senegali ka mobiliw la an fɛ Kayi yan anw yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn n'an cakɛɲɔgɔn n'o ye Abdulayi Keyita ye radio Kayira la ale tun bɛ a kɛnɛ kan n'Ala sɔnna ma an bɛna kuma ten wala baara in kɛra cogo min na ani a bɛ se ka ɲɛfɔli min k'an ye a ko la. An bɛ fo
y'a fɔ cogo min na an yɛrɛ sera kɛnɛ kan an ye kunnafoniw sɔrɔ komi diɲɛ sɔgɔlen bɛ ɲɔgɔn na sisan bɔlɔlɔ tile in na jajugu bɔra Senegal yan fan fɛ ka don Mali kɔnɔ dɔrɔn ko maliyɛnw ye gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ syndicats ani chauffeurs n'u ka apprentis fana de fɔlɔ bɔra Kayi Kamangole komi mobiliw bɛ dɔn ni jamana marque fɔlɔ fɔ mobili fɛn o fɛn bɛ yen ni u ka takumaserew b'a la u y'olu bɛɛ vitres ci donc tension kɔni yɛlɛnna an ka finitigilakaw bɛɛ sera yen a daminɛ directeur régional la police la ani commissaire ninnu bɛɛ madelili kɔni bɛ kɛ tuma min na ko k'a ko ta ni hakili o bɛ taa sɔrɔ dossier mɔgɔ bila ko fɔlɔ minnu na olu kɛra o kɔni k'a daminɛ depuis ni su daminɛ fo ka taa se 23h ma u tilala k'a kɛ munumunu ye dugu kɔnɔ fɛn min ye bada fanfɛla ye ka taa lajɛ wɔlɔfɔ mobili bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an yɛrɛ kɔni farala faamaw kan k'a lajɛ u bɛ se ka sabali cogo min na min kɛra maliyɛnw na a ma bɛn parce que a dan sago na ni bɔra ka ban i mana don kaso la i mana ko kɛ ala kɛ sira la ka ban donc a nana bɔ o la fo k'a kɛ maliyɛn yɛrɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ne yɛrɛ burankɛ ka mobili u y'a bɛɛ tiɲɛ k'u ka téléphone minɛ a la k'u ci olu yɛrɛ bolila ka t'u dogo faamaw de pour que u ni ka kisi donc kunnafoniw bɛ ka cu syndicats kan u fana bɛ k'a lajɛ hali bi a taasira bere ni k'a ta donc ala kɔni farala an kan Kayi yan an ko a kɔni min kɛra a man ɲa mais ni ma cogo lɔn yan finitigilakaw ni Kayikaw yɛrɛ ka taa se ɲɔgɔn ma fo ka taa ko wɛrɛ b'o kɔnɔ o ye i ko i bɛ dimi dɔ farala kan a kɔni a tiɲɛna a donni kama Kamangole ka taa fɔ fɛn min ye di ala fan fɛ wɔlɔfɔ mobili fɛn o fɛn b'a la fo n'u ma min ye o y'a bɛɛ vitre ci ka bɔ a la chauffeurs kɔni u ma maga mɔgɔ la u ma maga apprenti la mais ka nisɔngoya nin kɔni yira a ja ka se Senegal ko min kɛra ko dan sagona o waleyaw kɔni u y'olu caman kɛ an bɛ fɛ k'a dɔn bi an bɛ yɔrɔ min na sisan yalama ko in bɛ lahala jumɛn kɔnɔna la fɛn min ye an ka jamana autorité u ye mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya ko la wa aw kɔni an yɛrɛ ka wele fanba bɔnna kan sa su ne yɛrɛ tun ka ɲɛgɛlɛ émission na a ye minute 30 ɲɔgɔn ko tan ne kun donc an ye wele bila jamana fila in bɛɛ ɲɛmɔgɔw ma o kɔfɛ yanni an ka ban jɛmukanw la an ye Mali gouvernement ka communiqué ye an y'a ye Senegal côté fana la ko maa ka mobili tiɲɛna u y'a essayer k'u recenser u bɛna vraiment dommage intérêt dɔw sara u ye donc o kɔni kɛra sababu ye maa fɔlɔfɔlɔ minnu y'a daminɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin de kɔni bɔra mais i ye ko dɔ kɛ i sigi i b'a fɔ ko nin kojugu min taara don jamana fila bɛɛ kɔnɔ n kɛra sababu jugu ye donc an kɔni an y'o seereyaw sɔrɔ k'a fɔ ko vraiment ka sara nin jamana fila bɛ wulila k'i jɔ parce que an bɛɛ mago bɛ ɲɔgɔn na an ye ɲɔgɔn furu an bɛ minɛnw na don ɲɔgɔn fɛ an bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ mais nin kɔni tiɲɛ yɛrɛ la maliyɛnw yɛrɛ ka jateminɛ la kama sɔrɔ nin tɛ jateminɛ fan fɛ ka kuru yɛrɛ la ou bien ka i ka jamanaden bonya ka jamana wɛrɛ den bonya Mali fanga ka bon o la ka tɛmɛ Senegal côté kan i b'o jateminɛ an ka sirabaw kan an yɛrɛ y'a accident dɔw seriya wɔlɔfɔ mobili delila ka syndicat ta Kolokani fo ka Senkare u la wele de kɛ Bamakɔ yan fan fɛ k'a ka jɔ bon an ma tiɲɛni wɛrɛ ko mɛn o la bon ni nin kɛra ni hakili ma bila dusu ɲɛ i b'a ye k'a fɔ kasara bɛ taa yɔrɔ min na a fan ka bon n yɛrɛ y'a ye sanfɛlaw la bi ko fɛn min ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a taa ni ka seginw k'u y'o suspend fɔlɔ nankɛ o bɛ sɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na mun de b'a ju la ani enquêtes pour que k'u bɛɛ pousser ka se a dan na a kɔni a gɛlɛyara Alamɛn Mayiga. ok an bɛ fɛ ka dɔn sa komi Kayita ye an y'a k'a fɔ mɔgɔ dɔw kɔni wulila yalima olu mɔgɔ ninnu wulila ni kulu dɔ de tɔgɔ ye wala mɔgɔw wulila u yɛrɛ ma dɔrɔn ka baara kɛ. mɔgɔw bɔra fan bɛɛ maa o maa ye kunnafoni sɔrɔ k'a somɔgɔ b'a la chauffeur kunda tere kunda o bɔra mais jama kun fɔlɔfɔlɔ kɔni kɛra chauffeur ye olu de bɔra maa o maa fana bɛ n'a somɔgɔ ye transporteur ye u ye mobili bolila don olu fana nana fara u kan an yɛrɛ y'a ɲini k'a lajɛ i b'a ɲini ka min kuma ɲɔgɔnya a caman ta ye min kɛra a man ɲa jaw b'u kun u bɔra dɔrɔn k'a yira n'i ye ko bɛɛ bila faamaw ma dimi a bɛ bonya donc o du kɔni an y'o jateminɛ o ye hari interlocuteur k'a fɔ k'i b'i adressé nin na jɔn bɛ k'a ko coordonné o de nana fo minuit yanfan a tɔ nana laban gendarmew ni vraiment maa minnu dusu tiɲɛna k'a bila o baara la u bɛ minnu na dugu fan bɛɛ a labanna gazeti la pour que a ko bɛ se ka mada cogo min na maa kɔni ma minɛ maa ma jogin mais pour que dan bɛ se ka sigi a ko la cogo min na. ok sani ka sɔrɔ kumakan laban ani ladilikan minnu bɛ yen cogo min na jamana fila in an b'a lɔn k'a fɔ teriya b'an ni ɲɔgɔn cɛ bila ko tɛ yasa nin wale ɲɔgɔn na a kana kɛ cogo min na. kumakan laban kɔni ye min ye n'i y'a mɛn ko accident dɔrɔn fɛn dɔ de kɛra e tun ma sigi ni min ye donc n'o kɛra i b'a ye jamana o jamana san o san u b'u ka bilan kɛ ni mɔgɔ hakɛ joginna ni mɔgɔ sara donc nin don nin tɛ maa bɛ sa donc ni nin nana u k'a lajɛ hali bi an bɛ wele kɛrɛnkɛrɛn bila Mali autorités de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na kuma tɛna bɔ an da k'a fɔ maaw ka dusu ka kojugu kɛ mais maliden k'a ye a bonyanen b'a fɛ a bonyanen bɛ kɔfɛ maliden bɛ nin k'a jate minna ko jɔnmaya wale bɛ ka ta ka s'a ma fɛn caman na u bɛ diplomatie de ko fɔ an ka ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ jamanaden bɛ lafasa cogo min na jamana kɔ kan ani jamana kɔnɔna la
donc ni wala in kɔni an tɛ ala deli ɲɔgɔn na ni maa o maa y'a ko natɔla ye i ka kɔn surtout kɛrɛnkɛrɛnnena a fiɲɛ bɔra Sénégal de ka don anw fɛ autorité an ye ja fɔlɔ min ye a man diya parce que u bɔlen finitigiw nana u y'i jɔ komi ni olu débordera u dɛsɛra donc k'a bila tiɲɛni kɛra remorque de y'a kɛ n'a fɔra ko transport en commun kariw bɛɛ y'u ta sɔrɔ a kɔnɔ a ko ma ɲɛɲini i bɛ taa sɔrɔ i n'a fɔ i sigilen bɛ ka maa kɔnɔ ko dɔ la donc vraiment nafa foyi t'a la an b'a fɔ de ala k'an kisi a ɲɔgɔn na